daye u ye mugu ka jamana ye n'an y'o lajɛ an ma ka fili abada cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen n'an y'o bila u jɔyɔrɔ la jamana in a bɛ kɔlɔlɔ min na a bɛ dɔ caman bɛ bɔ a la an b'a yɔrɔ la k'a fɔ fasojɔ kɛnɛ n'anw sigira ka arajo so caman bɛ yen minnu fana sogololen don an na nin waati la kɛrɛnkɛrɛnya arajo gɛɲɛka ale filɛ nin ye Fanakaw fɛ ka Fanakaw bɛɛ lajɛlen fo ani arajo Dafina o fana bɛ Fana ka Fanakaw bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn radio La Voix di Bango o bɛ Joyilakaw fɛ ko Joyilakaw ni sɔgɔma nin waati la ka Jajɛbari fɔ arajo Futa la an tɛ ɲinɛ Kayikaw fɛ arajo Seko olu fana sɔgɔlen don an na nin waati la ka Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn ko Ala ka tila yɛrɛ dan n'u bɛɛ lajɛlen ma o kɔnna nin y'anw sigilen fasojɔ kɛnɛ kan n'o tɔgɔ i ni sɔgɔma Prince ni sɔgɔma k'i fo k'i barikada o diyara n ye maa o maa b'an lamɛn ka bɛɛ don kiramanton na n'an y'o fo k'o barikada maa o maa sigilen bɛ kɛnɛ in kan k'a fɔ o ma ko ni sɔgɔma donc o foli tɛ se ka kɛ ni hakili jagabɔw ma kɛ donc n b'a daminɛ laadala foli la n'o y'an ka directeur ye ka directeur fo k'a barikada n'an y'a fo k'a barikada k'a n'a ka denbaya fo k'a barikada k'e yɛrɛ fo k'i barikada o diyara n ye cɛkɔrɔba fari ɲininkali kɛ alhamdulilayi ka si di ma min b'a to i bɛ se k'i ka denbaya mara o ya rabbi Allah n balimamuso n'o y'an ka technicien ye k'a fo k'a barikada Awoyi Tarawele n'an ye Awo n'a ka somɔgɔw bɛɛ fo k'a ban an bɛ Yasin ni Kayatu fo n'an y'o fo n kɔrɔbugu la k'a fo k'a barikada Aziz bɛ kɛnɛ kan k'a fo fɔ Faransi Aziz k'a ni sɔgɔma n bɛ Amina n'o ye n kɔrɔmuso ye k'o fo k'o barikada la battante nin waati in kɔnɔna na donc n'o ye n ka cɛkɔrɔba ye Marcel Kulubali n'o ye n ka cɛkɔrɔba ka promotionnaire yɛrɛ a b'a Bamako sigi la k'a fo k'a barikada Hayidara n'o ye Sherifu Buguba Sɛkina Hayidara k'a fɔ karamɔgɔ dugawu k'an ye ka dugawu kɛ n ye foli lase aussi n ka cɛkɔrɔba n ka donc n'o ye n ka conseil spécial ye Sila a bɛ an lamɛnna nin waati in kɔnɔna na an baw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw ye aw ni sɔgɔma Bafanta aw ni sɔgɔma Bafanta tanti madame Mayiga an ka taa aw ni sɔgɔma Maimuna Jalo na Maimuna Jalo na aw ni sɔgɔma DNZP mɔgɔ ninnu ka donc gorobinɛ ninnu k'o bɛɛ fo k'o barikada Ala ka sɔn k'aw bɛɛ don kiramanton na k'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ d'an ma ya rabbi Allah se bɛ Ala subahana wa taala de ye banabaatɔ Ala kan ka tɔn ko fiɲɛ bɔda di inchallah ka ɲa dan sira fo honorable ka bɛɛ lajɛlen fo Mancini honorable Mancini k'a fɔ aw ni sɔgɔma kuma b'i bolo ayiwa n'o tɔgɔ o diyara n ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen don radio fréquence la nin waati la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn radio la k'u bɛɛ lajɛlen ko o ni sɔgɔma sɔgɔmada in na kutuba a bɛna boli fɛn 4 ɲɔgɔnna kan bi kutuba fɔlɔfɔlɔ barosen fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ lakanabaliya min n'a ɲɔɲɔlen bɛ anw fɛ yan ni a mankan cayalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bombardement min n'a kɛra Burundi ayiwa ninnu tɔgɔ bɛna hakilina don kan anw yɛrɛ fɛ yan tuma bɛɛ an ka famaw de bɛ attaquer la tuma bɛɛ u bɛ don embuscade la tuma bɛɛ sɔrɔdasi dɔ de bɛ faga gendarme dɔ de bɛ faga o kɔnɔ mun de bɛ yen ninnu tɔgɔ bɛna hakilina don kan n'o tɛmɛna ka ban an bɛ don actualité politique kɔnɔna na fɛn caman b'o kɔnɔna na an y'a ye laseli camanw kɛra ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na maa caman bɔra ka kuma ninnu tɔgɔ a bɛna hakilina di olu kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna da don hali élection présidentielle min bɛna kɛ an bɛna an da don o fana na ani baro sen wɛrɛw ni Ala ka jɛ ye ni waati ma an t'an tɛgɛ ma o kɔnɔ an bɛna baro kɛ ni fɛnw damadɔ ninnu de kan n'o tɔgɔ ladala an b'a daminɛ ni lakanabaliya ye Farabugu bilala Farabugu libéré la kuma caman fɔra lakanabaliya hakilina ye min y'a kan min kɛra dɔgɔkun kɔnɔ Prince an b'a daminɛ i ka Farabugu la Farabugu libérelen o kɔrɔ t'a ye k'a fɔ ko bi k'an kan ka nisɔndiya ni ye jateminɛ kɛ ministre de réconciliation n'o ye Wage ye k'a fɔ k'a bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ka communiqué yɛrɛ la a bɛ djihadisme ko kuma fɔ ko bi a condition ye jumɛn ye donc yen yɔrɔ in ka se ka bila jamanadenw ka se ka ta ka segin ko a condition ye mun ye jɔn ni jɔn da donna a ko la o conseil islamique n'o ye Hayidara ka maaw ye olu de kumana o kuma in kɔnɔna na o bɛnna bɛnkan dɔw kan est-ce que gouvernement kan ka nisɔndiya o la wa est-ce que jamana ɲɛmaaw kan ka nisɔndiya o la
bi ɲininkali min tɔnminen don k'a fɔ n ka tɛ condition fɔlɔ ye min ye k'o tɛ fɛ ka armée ye n ka dɔn ko kalo kelen ni kalo kelen n'o tɛmɛna 1 mois de grâce o dilen don n'o kɛra o tɛ fɛ ka armée ye jamana bɛ se ka négociation kɛ cogo jumɛn jamana yɛrɛ ka lakana n'o ye armée ye n'o tɛ ye yɔrɔ min n ka tɛ dɔn ko négociation ye mun ye ne bɛ fɛ ka maliyɛnw ɲininka ka hakili jagabɔ kɛ l'essentiel c'est vrai que farabugukaw bɛ fɛ ka bɔ yen c'est vrai que an y'a ye a ɲɛma min bilalen b'a la n'o ye Hasimi ye n ka tɛ dɔn a taara farabugu n'i tun y'a ye i b'a fɔ ko Cignoris o bɛɛ kɛlen ka bɔ an y'a ye u ma se ka solution sɔrɔ hakili jagabɔ la cogo jumɛn n ka tɛ dɔn ko farabugu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais o bɛɛ la a nana ka laban négociation min na Jadis ko dans 1 mois o tɛ fɛ ka armée ye farabugu fan fɛ o kuma ye mun ye a kɔrɔ bɛ mun de ka bon hakili ma. Donc oui c'est vrai que farabugu ka dɔn ko bɛ libéré la mais à condition ko ye nin de ye n'o ye nin ye pour moi ka dɔn ko franchement hali bi a kan ka kɛ hakili jagabɔ ye c'est pour cela an bɛ kuma o kuma fɔ kuma tɛ se ka kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni jusu ye a bɛ kɛ ni hakili n'i ye jateminɛ kɛ maa caman b'a la faransi ka taa faransi kana taa nin ka kɛ nin kana kɛ e ka armée yɛrɛ dɛsɛra ka farabugu libéré e ko faransi ka taa bien vrai que faransi fana bɛ non faransi ye ɲɔgɔn mɔgɔ baara lankolonkɛla tɛ yen faransi ɲɔgɔn faransi tɛ intérêt ko faransi ka dɔn ko n'o hali o kan ka an bɛɛ biɲɛ bɔ b'an biɲɛ bɔ faransi ka dɔn ka maa si tɛ faransi supporter mais pour que n ka tɛ i ka faransi ko kuma fɔ n'i ba sara n ka tɛ i mamuso ka tɛ dɔn i b'i tɛgɛ d'o ma kosɛbɛ kosɛbɛ mais n'i k'i t'i mamuso fɛ n ka tɛ o y'a sɔrɔ i ba bɛ n'i ba tɛ n ka tɛ dɔn i b'a kɛ cogo di bi min don n'i ye jateminɛ kɛ n'anw ka armée bɛ se baara la n'an ka armée danaya min dara kan n'o bɛ se ka n ka dɔn ko o korofin kɛ donc a kɛra cogo cogo mɔgɔ si tɛ faransi ko kuma fɔ bon n'i ye kuma kɛ cogoya dɔ la dɔw b'i lagosi k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ mɔgɔ de supporter donc anw tɛ mɔgɔ supporter mais kuma tiɲɛ hakili ka baara an b'o de kɛ parce que hakili ka baara an b'o de kɛ si nous avons une armée capable de sécuriser le peuple malien au contraire u y'an ka fierté an de bɛna an disi bugɔ pour dire que c'est si n'o kuma na i b'a sɔrɔ dɔw b'a lamɛn na u b'a fɔ n ka taa aw yɛrɛ ye mun kɛ tɛ ne ma kɛ président ye fɔlɔ donc ni n kɛra président ye don min n ka taa peut-être n ka taa n ka min kɛ n ka taa donc bɛɛ bɛ n'o ye bɛɛ da kan bɛ Ala de bolo n'an bɔra o kɔnɔna na donc pour moi n ka donc o tɛ hakili jagabɔ o ye hakili jagabɔ in tɛ n ka taa k'a fɔ k'an content na bi farabugu libéré la n'an bɔra Sikaso mara la le mercredi 31 an y'a ye vers 10h patrouille dɔ kɛra an ka armée fɛ n ka secteur n'an b'a fɔ a ma ko Danderiso an ka armée n ka donc n'o ye faama ye n ka donc a bɛ fɔ min ma la région 8 olu bɔra ka taa ye o ka mobili dɔ n ka donc o panna explosif dɔ kan mais hakila mɔgɔ caman mɔgɔ ma bana et en même temps an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ n ka donc o Sikaso mara ninnu na mɔgɔ 2 de banana n ka donc mobili kɔni ka donc carrément n ka mobili tiɲɛna mɔgɔ 2 de banana n ka donc n bɛ fɛ ka min fɔ saya ma k'a kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ n ka tɛ donc olu Ala k'olu kɛnɛya mais o jateminɛ Sikaso mara la ka se n ka donc Burkina frontière la tile 2 in na jateminɛ kɛra k'a fɔ terroriste caman bɛ bɔla ba gɛrɛfɛ yɔrɔ ninnu na ka na donc an b'a ɲini aussi nin baara kɔnɔna na ko armée ma hali bi o ka continuer ni patrouille ye o ka baara kɛ n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɔrɔ caman bɛ yen ka région ta k'a daminɛ Kidal Tombouctou Gao ka na se Mopti région na ka taa Sikaso fan dɔw la ka se n ka donc Kayi yɔrɔ dɔw la ka se n ka donc Segu yɔrɔ dɔw la Farabugu ninnu tɔw Mali ni yɔrɔ bɛɛ ka taa ka se Kulikoro yɔrɔ dɔw la ni yɔrɔ bɛɛ la ka taa donc lakana sabatilen tɛ donc c'est pour cela n'i ye hakili jagabɔ kɛ plus de 50 à 60% du territoire national n'est pas contrôlé par les forces armées de sécurité et par les autorités maliennes parce que min ka di min ye a b'a kɛ yen justice tɛ yen administration tɛ yen préfet ni sous-préfet bɛɛ bolila juges bolila militaires tɛ yen aujourd'hui o kɛlen ka kan min dilan n'o ye gendarmerie kan ye o bɛ taa tugu la an ka kanw kɔnɔna na pour que an ka kan ninnu bɛɛ ka se ka bɔ yen n'i y'o jateminɛ kɛ hali bi hakilina kura de kan ka ta au niveau de la sécurité et au niveau des forces armées c'est pour cela j'ai dit Assimi min bilalen b'a kan ka donc a kan ka réflexion de kɛ et min b'a dɔn ka tɛmɛ a kan a faw min bɛ armée kɔnɔ cɛkɔrɔba min bɛ retraite la
akan ka tol de ñiniga pour ka hakli jagabo parce que donc hakli de bi keleke mais généraux valeureux chaman bi ayo oyo be bla retraite la halo ci mo fait mais en temps de guerre est-ce que lu kanga ta retraite non parce que yo de kenga donc et en même temps plus de 8 promotions de l'EMIA oyo be bla ngata donc so donc on est quelqu'un qui a ces jeunes qui sont là, ils sont sortis du Saint-Cyr, ils sont sortis des grandes écoles, mais ils n'ont pas d'expertise. Au tato. Donc à Kéram on fait quoi? Donc tant que nous m'en segui, kata ulu hakli ou de niniga, ils sont pas capables. Parce que je connais leur capacité, je connais ngatowi kalameke, mbodon parce que nous nous faisons pas. Donc il est important n'a pas fait que bonne konana en gagnant la main en gagnant la main pour l'intérêt supérieur de la nation ngo na lenga to man na fait ngore kama ils doivent écouter le peuple malien. Il faut qu'on coupe des blagues. On en a c'est pour écouter le peuple malien. Et le peuple malien a la solution. Peuple malien, bara nkanga ketch comme peuple malien bado akanga ketch. Nanye mo otsiki. Geleam be bekan région par région. Ma ba fo yenga ta solution yi. Ulu hakla ko solution kura de bobulu. On mo passer élection ay coup d'état de ke. O konna na abi jamana de la main. Il est important qu'on ka jamana de la main. Non ma jamana la main, on ne peut pas sécuriser le pays dans cette situation. Nambora ulanga donc yemi fo buti gelia bakera Nations Unies mo y rapport là o rapport ngam donc avec ben page bisaba ani woroma Nations Unies mo yengata mo blaka ngam donc fo yoroina kata ngam donc gawmar la kata enquête ni fembe o yemo nyiniga ka barawke o ko kuma konna na janvier wati ngam donc de 3 janvier armée ngam nang na be fo mako barkan o tunye mugu kerunde ke mugo muga ane fla kuma foli la ko de tanyana o mugo muga fla en konna afora ko mugo tan ko mugo tan ane kono ko tunye civilier ko mugo to ye terroriste no ye kuma chama fora konna mawula société civile Bamako kaw ko a ko ni tun kɛra ngata ko maaw tun bɛ kɔɲɔko de la ko kɔɲɔ kɔnɔna de la ko mɔgɔ 100 ɲɔgɔn kan tɛ dɔn k'a ni tora kuma nana ka wuli yɔrɔ bɛ armée nationale n'o ye Mali armée ye olu yɛrɛ ye communiqué sɛbɛn ka tila k'a fɔ ngata ko a ko Faransi y'a fɔ cogo min ko terroriste don ko olu ye jateminɛ kɛ armée ya ngata donc surveillance kɛ o ka satellite ko y'a lajɛ ko ye baara kɛ ngata ko y'a sɔrɔ ngata ko malfatigiw don ngata donc ko o malfatigiw ko y'o defa kolo yɛrɛ kun b'a la donc n'i ye jateminɛ kɛ Nations Unies mɔgɔw nalen ka baara kɛ ka ɲininkali kɛ ngata ka taa yɔrɔ bɛɛ olu ka kuma y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna ko malfatigi 5 tun b'a kɔnɔ ko mais ngata ko kɔɲɔdenw ko donc ko ye kɔɲɔdenw de bɔ mara Faransi ministre de la défense bɔra Bamako kunu a y'a fɔ clairement ko wolu ye ngata min kɛ hali sini o dalen b'a la Nations Unies ye baara min kɛ baara min ngata donc baara jɛlen tɛ Faransi président ko kuma ye ngata donc nambara b'a kɔnɔ o ye ko in kɛ ngata donc olu yɛrɛ ma ɲininka ko donc o bɛ fɛ ka ngata olu de tɔgɔ tiɲɛ mais olu dalen b'a la k'a fɔ ngata donc o ye gosili min kɛ terroriste maintenant maaw ye ɲininkali kɛ journaliste kunu ko munna ngata donc o ye min kɛ ngata ka filmeli min kɛ ko pour que ngata o to filmeli di mɔgɔ ma olu ko k'i delila k'a ye ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ surveiller ni fɛn min ye ka mɔgɔ jateminɛ ni ko min ye ko n'i y'o image di n'i y'o cassette di ko kɔrɔ t'a dɔn k'a tigi b'a dɔn k'a fɔ k'i b'a surveiller cogo min k'o tɛ se k'o kɛ o yɛrɛ ye tiɲɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na il est important que en cas accord de défense on est français en cas sigi en cas parce que français a bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ français ka avion a bɛ se ka boli ka taa yɔrɔ bɛɛ français o ka militaire bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ k'a sɔrɔ donc an ka armée malienne tɛ mais n'an ka armée malienne bɛ yen n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o kan ka frappe kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o kan ka information di ɲɔgɔn fɛ n'o kan ka coordonner ni erreur min kɛra n ka taa erreur tɛ kɛ parce que armée malienne yɛrɛ y'a fɔ n ka taa ko terroriste donc il est important hakili sigi ka k'a ko la il est important ko dɔw ka ɲɛnabɔ pour que n ka donc an k'a lajɛ min bɛ accord kɔnɔ accord min ka taa tɛgɛnɔ bilala la o ni président b'a kalama donc o ka se k'a lajɛ n ka taa donc yɛlɛma min bɛ se ka k'a kɔnɔna na pour que n ka donc ni ko min kɛra a ka se ka éviter nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye n ka taa k'a kɛ an ka militaire dɔw tun minɛlen don terroriste bolo
France kelen ɲɛ ŋa donc mugu filiw ma ŋa donc o kɛra Mali kɔnɔna ye ni ne bɛ jateminɛ ka lajɛ hakili jagabɔ kan ka k'a kɔnɔna na n'an bɔra o la ŋa Kati mara la ni hakili b'a la lundi don Kati nɛgɛla an ka donc vers 22h15 an y'a ye k'a fɔ mototigi 4 o donna ka taa gendarmerie min bɛ ŋa taa poste o nana ka attaquer o kɛra Kati nga donc bɛɛ b'a dɔn Kati ma jan Bamakɔ la yan Kati nga donc a presque yɔrɔ a kɛra yɔrɔ min yɛrɛ nɛgɛla an ka donc a ma tɛmɛ 50 km kan donc o kɔnɔna na mobile min bɛ yen o ye mobile ninnu jeni o ye poste jeni et donc an ka maaw nga ta donc an ye jateminɛ min kɛ nga ta a fɔra ko maa kelen ɲɔgɔn balana ko la o jateminɛ min kɛra samedi don aussi le 27 mars 2021 Manjaguri n'o kɛra Tomiya cercle kɔnɔna na Manjakui n'o kɛra cercle in kɔnɔna na Tomiya an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mototigiw de nana aussi o la poste in ka donc o y'a essayer ka poste saccager an ka accident dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Yusuf Kabure ale tora a ko la n ka o y'ale ni bonɛ donc an bɛ dugawu kɛ n ka donc Ala ka hinɛ ale la tile 2 na insécurité la ko la min sera ka kɛ n'an ma fili an ye information min sɔrɔ o ye nin ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada sara depuis Paris a b'an lamɛn an b'a fo n ka ka dugawu kɛ n ka donc Ala ka hinɛ maa o maa ta ɲɛna olu bɛɛ lajɛlen na an bɛ saran an b'a fo faransikaw fɛ yen o kɔnɔna n'u to halisa an bɛ taa ni an ka masalaw ye sabu ka da kan an b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔni lakanabaliya ye a bɛ cogo min na bi a ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ tout le temps an ka faamaw olu de bɛ taa bin an bisikadi la tout le temps olu de bɛ yɛlɛ fudenw kan ka tɛmɛ o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na mototigiw de bɛ dugu cɛci ka na an ka sɔrɔsiw sɔrɔ poste attaquer mais votre poste mɔgɔw bɛ mun de la mɔgɔw tɛ mototigi ninnu natɔla ye de wa u bɛna waati jumɛn mɔgɔ t'u natɔ mun de b'o kɛ et puis an y'a jateminɛ fana kɛ an ka kɔfɛ dugu yɔrɔ caman bɛ yen bi ninnu togo sɔrɔsiw tɛ yen u tɛ yen yɛrɛ je sais pas o yɔrɔw bɛ bamajuw de bolo n'i ye dire jateminɛ ka yɔrɔ caman bɛ dire kɛrɛfɛla la k'olu jateminɛ bi u kelen bɛ ka mɔgɔw de imposer olu de b'u sago la olu de bɛ fɛn bɛɛ kɛ yen bi olu de bɛ impôt minɛ olu de bɛ sariyaw fɔ olu de bɛ jagaw minɛ olu de bɛ nin fɛn bɛɛ kɛ la mais an ka sɔrɔsi foyi t'a yɔrɔ la mais mun de bɛ yen qu'est-ce qui ne va pas or que an b'a dɔn transition bɛɛ ye sɔrɔsiw de fana ye ce qui ne va pas jusqu'à présent an ma se ka baara de kɛ ka hakili jagabɔ kɛ n ka donc k'a fɔ yɔrɔ min minɛna anw na k'a fɔ k'an bɛ se ka segin k'a contrôler cogo min o de dɛsɛlen don ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ Mali région nord ni centre ninnu bɛɛ lajɛlen presque aujourd'hui militaires taara ka bɔ yen o tɛ yen dɛ an fan fɛ o tɛ yen dɛ Banka Simarala hali Sekura fanfɛ ninnu yɔrɔ caman o ye ni o attaqué la yɔrɔ min o bɛ kan to o bolo or ni wulila ka yɔrɔ to ni k'i bɛ tila ka yɔrɔ récupérer a bɛ gɛlɛya parce que gɛlɛya min bɛ yen bi Mali kɔnɔ fɛn dama ni gɛlɛya bɛ yen administration min b'an bolo c'est l'administration coloniale baara bɛ kɛla cogo min pour que jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ n ka donc o t'o baara kɛla ka mɔgɔw ka fɛn tɔrɔki ka bɔ i bolo k'a fɔ ko fanga bɛ n bolo se bɛ n ye n ka donc n b'a kɛ i n'a fɔ tubabuw b'a kɛ cogo min o administration typique kelen bi n ka donc o de bɛ kɛla par les préfets les sous-préfets et l'administration bi n ka donc à l'intérieur du et que banbatiw b'a min ɲini na k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye ko ninnu y'aw jugu de ye n ka tɛ donc ninnu b'aw tɔɔrɔ la ni anw bɛ n ka tɛ impôt tɛ minɛ aw la a ka baganw ka impôt de bɛ minɛ aw la n'o tɛ n ka tɛ donc aw yɛrɛ n ka tɛ min ka di aw bɛ se ka kɛ a ka jamana kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen n ka tɛ an tɛ diɲɛ n'a ye a kan ka tɛmɛ sariya fan fɛ bi o bɛ wajibiw kɛra an ka mɔgɔ école bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye tubabu école ye hali Sikaso mara la n ka tɛ donc o b'o de kɛla bi k'a fɔ école bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ datugu groupement kɔnɔna na k'a daminɛ dire ninnu ka se ka taa jusqu'à n ka Tɔnbɔkutu ninnu yɔrɔ tɔw la ka se Gawo fanfɛ la ka se Kidali fanfɛ la ka se Bankas Koro Douanza o ko école ka datugu nin bɛɛ la n ka tɛ dans le groupement école datugulen il y a plus d'école 9e écoledenw bɛ so o bɛ o recruter olu de la pour que n ka donc o ka se k'o ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ taa maaw fa laban dumuni tɛ sɔrɔ ka kɛ gɛlɛya min kɛlen don ka taa commerce tɛ yen tuguni donc o bɛ ala minɛ n'o ye 50 000 fana di min ma n ka taa donc o b'a den di o den bɛ taa n ka taa jagoya ka taa
ou on sait que sarangata 200 000 francs on sait que daw sarangata jusqu'à 500 000 francs o be demisenu sarangata ka 200 000 francs do ma ko ka ta bomunda o le rati bomunda de o be bomu dilanci ko ira demisenu na katadi o be 200 000 francs do ma demisenu be ta bomunda saraka donc ça veut dire ils ont infiltré o jamana de infiltré o jamana de yere de yelma ka ke jamana de ngata o le bo kele no ta ka fko lu ka chaw ka ma chaka so et les informations min kanga di o kelen ga maude blangata membe information di dugu kono e mabo bolo kelen ga sara o sengata no ye hali eni ngata fama kuma to lai o ti fo ko fo ngata o bine bi kulo tege o tani sigatola barabe kala o chuya donc tout le monde a peur mo dabe barakono kayala. L'administration qui doit changer la stratégie pour que ce soit protégé. L'armée qui doit avoir le réseau d'information, nous et sécurité d'État, nous et services de renseignement militaire, baraka qui est sur le terrain, donc au lieu de cas léger, Dieu ne vient pas, Dieu ne vient pas, car pour un politique ou quand baraka sur le terrain, pour que l'information réelle pour que nous puissions traiter rapidement, pour que baraka se cache. Aujourd'hui, donc les jeunes sont là pour se protéger. Qui a besoin aujourd'hui de toucher Wagé? Qui a besoin de toucher Assimi? Qui a besoin de toucher de l'autre côté? Mais aujourd'hui, donc auquel cas fait chaman diriger au lieu de la sécurité au lieu de la Maliens sécurisés. Donc il est important. Mais jamana mimbe guerre là-haut. Non, au gouvernement, au maraba, au transition paye sur la souille. Mais est-ce que vous avez des stratégies là est-ce que vous avez sous bête ka poste be occupé jamana konnana ou ye poste be de occupé jamana be ka minekana ni aye do de bora la halibi est-ce que il n'est pas temps que vous fana ka boka marfata kata ni aye do de bora non te il y a seulement quelques semaines autrement fait que généraux de nommé ka ambassadeur Europe. Maintenant la question j'ai dit donc une question posée non ye généraux nommé kata kofe jamana mbe guerre là aw yerati yela aw yela te ken nyugo to fe nyewa otum aw te kelera horonya te tien yewa aw nana de kabe jamana bo gelea tous les jours ngata dem senu ne bisa vous êtes même incapable le niveau de commandement dans les régions Kalébé. Parce que pour moi aujourd'hui chaque région militaire doit avoir 2 généraux. Général Folongata donc kanga gérer Flanaganga adjoint tous les camps militaires général Flafla de kanga blaka Ziejo minganga ke atobela c'est les colonels majors et les colonels au lieu de ko don bureau climatisé ko na gasigian au ka placer terre au ka placer doredi au lieu de continuer comme on nommé port là au lieu de continuer comme militaire ou nommé dans les places ou ka ke opam nyemay ou ka ke fenore nyemay leur place c'est au front mais ils sont incapables. Coup d'état au coup d'état ils étaient incapables de gagner sur le terrain donc ils viennent faire le coup d'état pour se demander quand on va bombarder par le carreau. Ça peut pas marcher. Au cas donc il faut leur travail c'est de sécuriser. S'ils sont incapables de sécuriser ils ne doivent même pas parler au Mali. Parce qu'ils ont prêté le serment d'officier quand on y officier drapeau flé amanindi jamana bi yoro yoro amali drapeau ngata donc ka la kanai ka la joye ka la batoy ka fembeke aussi on y officier ka fembeke amanindi saria bi chomi constitution ga seka bateau saria ka bateau mais ils sont aujourd'hui ils sont en train de violer là ils sont incapables de régler le problème. Et ils sont fiers de taper la poitrine. Je suis colonel. On est fiers de taper la poitrine. Je suis colonel-major. On est fiers de taper la poitrine. Et je vais être général. Ah voilà, parce que Amora ko de forces là. Problème généraux chamambie. Ou kata. Ba fara ko coup d'état era fana ka dagalente coup d'état mai. Coup d'état konendo. Mais munu ye coup d'état kan fait amba e ka fo. Mais c'est les princes. Ou les grands princes oui. Ah parce que les autres même sont pressés d'être général. Mais est-ce que amnesty bina ken nous la question c'est que nous, mais ce pays ne peut pas continuer ni condamner. Mais mido andabena somna parce que dambe ni horonya condamner. Minganga kumo fait ngata ka chien fo ngata c'est eux qui sont incapables de le dire. Andabena sobema. Et sortir de ces déchirures andabena sobema. Parce que anya ka fo fana le fly na anya ka fo anga général do ni aforale coup d'état ke. Ale re coup d'état ke ma ufagara ale ka wati fana konna na hele la kay mo faga fana ke mais ko ya fa kerama ya famille kerama otkila mo be ka boka kuma do fo kuma min ni ay malidenw bela jelen nyugun u yɛrɛ la parce que kadaka ale kun nga kuma yɔrɔ min na o cɛncɛn fo ka sanfɛla de ale kun nga taa ni kuma basugu ninnu fɔ farabugu dɔgɔfiri ale kun nga taa kɔrɔn fɛn fɛn fɛ
dire ni fɛngɛ ninnu na an t'a lamɛn ayiwa est ce que Mali a ma kɛ chinois tulonkɛ fɛn de fasabaw ye a bɛɛ tɛ a bi mais mɔkulu anw tun bolo avocat tɛ wariko ye mais wariko tɛ ja avocat bɛ taa dɔw la a bɛ taa ko dɔ la ka tugu o kɔ fɛn bɛ kɔfɛ n'i y'o de yɛlɛma k'a daminɛ cɛsuru la yan a dɔw bɛ yen bon filanan ni min sɛgɛnnen don ka justice la a kana sigi a la halisa magistrat b'an bolo u bɛ kuma fɔ a bɛ se ka k'an tɛ fɔ i ɲɛna waati n ko tɛmɛnen kɔfɛ ne bɛ yan bi aw cɛ ma ne ko ni mɔgɔw kumana mɔgɔw y'i tɔɔrɔ u y'i lagosi u ye ko sugu bɛɛ kɛ o bɛɛ kɛnɛma jɔlen don bɛ mun fɔ bilen o de kama komi kuma ma fɛn kɛ o ma ne bali ka n balimaw fo bi tɔɔrɔ ma fɛn kɛ o ma bali ka n balimaw fo bi ala ɲɛ bɛ na segu ɲɛkɔrɔ mɔgɔ ma y'a fɔ mɔgɔ ma y'a tiɲɛ ne ko ka ala ɲɛkɔrɔ ne yafara bɛɛ ma ne yafara bɛɛ ma nka juguya tɛ maa si kɔnɔ dɔ y'a ta fɔ parce que a bɛ se kuma na dɔ y'a ta fɔ nkalon de ka d'a ye dɔ y'a ta fɔ a t'a ɲɛdɔn dɔw yɛrɛ ta ye fo ka jɛni na gosi ni ko bɛ s'o la ne tɛ kɛ wulada la o kuma donc i tɛ ma mɔgɔ ɲɛ an k'a tɔ di ala ma ne yafara wa maa o maa ye n kanu n b'a ɲini aw fɛ a ka yafa aw ka yafa u ma aw ka yafa kumalaman fɔla ma aw ka yafa lakɛlikɛla jugu ma u m'a ye u m'a min maintenant mo bɛ min fara o kan kuma in ni k'i b'a lakale kojugu an y'a sugu bɛɛ mɛn n ko mais ne kɔfɛ ne ye sɔrɔsi de ye n bɛ baara kɛ sɔrɔsiya de kɔnɔ n ko kunɛ kun daminɛ na aw ni mugujimali bilenman bɛ bi de ne min jɔlen filaw kɔrɔ sɔrɔsiw tulo bɛ na san 33 sɔrɔsiya n y'o de k'a kɔnɔ san 33 n tɛ kun sɔrɔsi ye o kɔnɔna na i tɛna fɛn ɲɛfɔ an de b'a ɲɛf'i ye tɔnbukutu gunda lere kinal n ye san 13 ta ko ne t'a ɲɛfɔ ye bon ni min t'a fɛ ka mɛn don dɔw la yɛrɛ i bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko ko cɛ yɛrɛ k'a tɛ fɛn dɔn ne tɛ fɛn dɔn mais o ye kɔni parti sɔrɔsiya ye o diɲɛ kɔnɔ ma min dɔ kɛ bon ka tila ka kɛ fɛn ye ka tugu minɛ ye fɛn kɔnɔ n'a b'a b'a fɔ ye donc pour ka sabali mais n'i sera fɛn dɔ ma n'a bɛ jouer fɛn dɔ kan i b'a dabila ngo me min ni bɛɛ ni bɛ fɛ ka politique de kɛ ko ne b'a to ni fɛ ka bɛ ci ka n'a kɛ parce que n'i y'a ci i ka politique a tɛ se ka sɔrɔ ngo n'i k'i ye baganmara ye n'i y'a ci e tɛ bagan mara n'i ye sɛnɛkɛla ye i k'i ka sɛnɛfɛnw lamɔ a bada ni sécurité de ngo m'a ɲin'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala de kama mali yɔrɔ bɛna bi bɛɛ k'i kɔrɔ ta ci fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ in dɛ ne m'a fɔ ka général dɛmɛ dɛ n m'a fɔ ka bandaw dɛmɛ dɛ n'o ma tɔgɔ fɔ nkaw ma sɔrɔlasiya fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ feere o mali kɔnɔ k'a jɔyɔrɔ de ye ka jamana lakana aw ka se ka sunɔgɔ a y'a dɛmɛ on a tous intérêt on a tous intérêt ni ko wɛrɛ bɛ ban ɲɔgɔn na a bila fɔlɔ bɛ na a ma kila dɛ ala sago aw sago n tɛna se ka bɔ kuma kɔnɔ n'an m'an faw fo k'an baw fo dɔgɔtɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko le malade infecté a kɔrɔsigibagaw affecté don moi j'étais infecté vous étiez affecté tout à fait mais c'est vous kuma tɛnɛ da n ye min ye nin wari tɛ n'a tun fɔra nin bɛɛ kana wari minɛ dɔ tɛna n'a tun fɔra o kana kini dun dɔ tɛna ne t'aw balo cogo dɔn mais kanu ni hɔrɔnya de y'aw se yan nin bɛ ne wasa o tuma sini sɔgɔma aw bɛ sɔnni ka mɛn lakalikɛla jugu la ko cɛ in bɔra segu k'a ye campagne daminɛ awɔ a lakale ta lakale cogo la ne ye baliku de général 4 étoiles fils du médecin de proche ni min ka di ba tɛ fɔlɔ la mɛ kuma dɔ la sa mais bi an t'o kɛnɛ kan ne nana n badenw fo bon aw ta kɔfɛ an bɛna ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ an balimaw ko n ka taa ka taa foli bila o ye kanu de ye u bɛ k'o min ɲini o de tɛ sɔrɔ o tuma n b'a ɲini ala subahana wa taala fɛ ale bɛ n'aw bɛɛ ɲuman a ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye so n'aw bɛ taa so ala ka kɛ. Ni tun ye aya ye. N'a kun ye nin fɔ cɛncɛn fɔ sanfɛ. An ka Cikɛni Jafakoli lamɛn. Cikɛni Jafakoli. An bɛ segin ka na an ka taa kuma. Boye. Coup d'état man ɲi. Voilà. D'accord. Bi coup d'état kɛ bi dɔ bɔ yen min bɛna o fana bɛ juguya ainsi de suite. Coup d'état ye o de ye. Coup d'état fana bɛ min kɛ coup d'état bɛ fanga min na peuple la de. Parce que peuple de ye élection ye peuple bolo bere de ye.
kalafili bere de be population bolo ni président mi clé ambe karata ke ka bere ti kuna ki boy est-ce que tu vois oui mais ni coup d'état on a que peuple c'est à la bleu peuple c'est à la bleu oui voilà avec coup de bon vraiment démocratie de fréqué quoi donc 600 il va y démocratie à Kérako de Mali. Sinon, Mali, ici, dans la sous-région, Mali était première démocratie là. Mali était première démocratie là. On a tout le peuple là. Bobby, bon, coup d'état, nous, on a fait bon peuple bolo. Avec mon gros de bon 6 ans. Même au Diabo, on a 6 ans. Bon, en clané, en disant, bon, vous faites, tout fait. Donc, là, mon gros, alors qu'en bec à Mali le fait. Oui. En bec à quelqu'un fait à Malita. En bec à quelqu'un fait. En bec à quelqu'un fait à Frafinata. Mais dans la première temps, on a des politiciens. Nous, Diabo, on a 6 ans. Voilà, parce qu'on va manipuler. On va manipuler quand on doit faire un dégât de dame. On va becquer. Quand becquer. Allez, et né. En la vision technique. Allez, et né. Beka opinion du boulot, c'est-à-dire Beka hakili be fendola. Ni anga hakili menta tekele. Mais ango ke kumae pour que ka se kane convaincu, ou bien ka se ke convaincu, mais anga na keleke. Anga mbolo du nyoma. Et voilà qui dame ka kuma de la c'est ça comme nous bara ka coup d'état 2012. Comme Clara tout ni ko bla. Le Mali, c'est le pays de toutes les possibilités. Pardon. Oui, pardon. Pour nous, je m'en vais de nous dire. Non, Mangabla, parce que moi, Sarah. Mangabla, parce que moi, Chaman Sarah. Bon, exemple, voilà, parce que nous, exemple, nous, nous, souvent, que la frappe. Bon, il faut qu'on frappe la bagne. Mais justice de Béo. Voilà, justice de il kera fama il kera fanda ni koke habita juger ni jota là il était blanc oui bon donc non seulement Kourita ni Mali choro mais deuxièmement Malien de chamane ni tara Kourita nkola transition watila oui on a fera tu chicken ja fakoli fakoli na minfo. D'abord, voici un officier. Il s'appelle Amadou Aya. Mon maître de cérémonie. Lors des sorties des promotions, un maître de cérémonie. Un officier de rang. A Guéna Britannique militaire là. Parce qu'il n'avait pas de niveau. A Guéna, allez Kamani, Guéna Kabo Britannique militaire là. Oui, sergent y a galon créé qu'à dame à des dômes. Pour qu'à tout armé. Sergent ya. Amad Fouquet. Il n'a jamais fait, ça veut dire, application à Amad El Kake. BA1, BA2 à Yoluke. Pas de cours donc de capitaine à Amad El Kake. Il n'a jamais fait l'école d'état-major. Il n'a jamais fait l'école de guerre. Moralité zéro. Parce que Domé en tombé, on a qu'à voir ministère de la défense là. Qu'il faut à doka juru tangata donc à tomber instructeur ya là donc à l'émia. Nya fo Korongo et colonel Korongo. Ngo nous ma solution sera donc le gendarme qui est venu se plaindre nous ma solution sera on va demander à toka à arrêter. Aux 2 semaines qu'on a de là. Coup d'état qui a donc n'a qu'à niemai. Aujourd'hui c'est l'officier. Mais non. À ta formation qui est donc aux États-Unis. Donc aux formations donc il a fait. Aux formations en allant dans anglais mais doni comme un menkadi. Où il y a blanc donc à cara instructeur britannique qui élimine na gena. Ay sangulo vlanyo okay. Oui, cours d'Amakaka anglais qui est 7e année école à descendre à Yamnala. Chadien do be ngato yaka na fulo kalfala min kala bado o konna na ya genga bo instructeur ya nyemayala parce que dem senu bi kalfa iladi o buka na fulo dimo buka fembe di
Voici ce Aya aujourd'hui. Mimbi Bo, il est l'homme le plus gradé de l'armée malienne, général d'armée. Gradé sur la Togo. Gradé sur la caille coup d'état. Coup d'état qu'on est là. Coup d'état qu'on l'est donc ça veut dire au coup d'état qu'on a le peuple malien en baisse son angata donc quand bête d'une erreur là, qu'a introduit au coup d'état maquin, comme mutinerie de Kerako, le général Amadou Toumantouré qu'a démissionné. C'est dommage, c'est des mensonges collectifs pour des générations. Voici ce Aya, c'est interdit dans l'armée. Je suis en direct, je ne peux pas prendre quelqu'un au téléphone. Alors donc, ni Djatimineke, ni Bara Mbekera, Aya, donc on a par négociation avec Djongunda. Ou Aya Kengata donc armée ma following donc aujourd'hui général de l'armée général d'armée quatre toi donc on a général doda Jongunda ale diake ibeka nyinigala ibeka ya photo babu ibeka nyinigala ko ibeka ngata donc ko ibeka ko nta kalama m'a consulté ou ya kena nta kalama c'est le travail de Jongunda donc pour ça aujourd'hui armée mina o mo lebe ka ti Jongunda aussi des capitaines ke armée mina ima école d'état-major ke armée mina ima école de guerre ke armée mina donc on devient général et on devient le premier responsable de l'armée malienne dans ces conditions armée du de Bambou quel type d'armée nous avons aujourd'hui je crois voici Aya normalement à Mankanga armée Konana sans autorisation Aya se permet de prendre la parole devant tout le monde et que le chef suprême des armées qui est Bandaou qui doit s'assumer forcément parce que s'il ne le fait pas tout le monde peut prendre la parole désormais armée qu'on a donc ça pose problème donc ni a jatimine ke hakina chamambe min batongata yelima kan et nous invitons Assim nous invitons le ministre de la Défense et le ministre de la Sécurité à disposition. Même si le ministre de la Sécurité a des coups d'état forts qui ont fait. Parce que nous avons fait un solo, on est Djaou, aujourd'hui pour les mettre dans cette situation. J'ai dit, à quoi tu fais donc parce que nous avons noté avec quoi de dérange. Est-ce que au cours d'un donc snack kada sinar c'est un coup d'état qui nous s'il faisait ça, le peuple malien va vous prendre en témoin, vous les premiers responsables, pour qu'à disposition. Et ni vous n'avez pas le droit qu'à faire une décision à Ayakola. Donc je pense aujourd'hui, c'est une déception pour nos forces armées de sécurité et les responsables de prendre des dispositions rapidement pour nettoyer des calvaires de ça de l'armée malienne. Alors, on va carte au CPI, mon gros. Odo. Parce que il y en a qui fait CPI, mon gros document comme l'État malien, la justice malienne n'a pas pu honorer ce que nous voulons, nous pensons que CPI a bara d'amener de façon indépendante pour que Barenga se gagne. Donc comme nous sommes plaintes là, et nous pensons réellement que Allah Kaseka a demain. Voici le Mali que nous avons. Voici le Mali que nous avons. Très bien. Parce que anga jamana ante mogote mangana tuguni amma gonte wo ci la tuguni ni sora ni ba ka wo ci ni ba ki yira musoula ni beta nord de la il faut régler le problème du Mali ni be wasoni ka garadi de ta nord la ikata kele mais ala nakira mais c'est honteux. Non, c'est honteux, c'est dire quoi ni nganga mo ni film la ki ka mu ci la ki refa. Non, il y a des bébés. Et puis, je suis comme ça, netani, neko, gamu memi. Gamu mabandu konana, gamu te chenje fuka sa fe. Ma jugu kelela e. Idla game gamu daga dijo musubakoro ko kon jisi général wa. Non, jamais. E che, ayake alakama ay mali sumaya sa che. Kwa ke alakama ko mali sumaya sa. Uka mali sumaya. No do, ameta. Let's go. Ameni bela jelena. K'a fɔ ale bɔra ka nin kuma fɔ an y'a ye k'a fɔ ni élection présidentielle min bɛ nalen 30 juin ni est-ce que u bɛna se ka nin kɛ parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ ni ye u b'a fɔ minnu ma ko député la dege ninnu députéw ja n'o ye député jaw de ye n t'a député dogo de
olu mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka laɲini tɛ foyi ye transition in ka prolonger dɔ ka fara u ka fɛn kan de u sigilen bɛ k'o de makɔnɔ bon n'i ye gouvernement fana jateminɛ olu fana bɛ k'o de dɛlɛn gouvernement fana bɛ k'o de dɛlɛn dɛ an ɲɛ bɛ ko la koyi an ɲɛ b'u bolo ja la u bɛ ka transition in dɔ ka fara kan de u bɛ k'o de dɛlɛn parce que u y'u ban fɛn bɛɛ ma u kan ka fɛn fɛn kɛ pour que élection ka kɛ baara bɛɛ ma ka t'u kɛ u disi da fɛn na fɛn minnu n'u ye secondaire ye mais est ce que élection ko bɛ ninnu kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min kan donc n'i ye ɲininkali kɛ n kan tɛ n b'a jaabi a jaabi dɛ c'est ça de la chose fo bi mɔgɔ t'a dɔn exactement élection date waati mais an kɔni y'a ye tile fila n'an ka président de la république ye document dɔ signé maa 50 kan ka taa ko ka premier ministre dɛmɛ ka baara in kɛ donc an bɛ sigi k'a lajɛ o maa 50 bɛna bɔ min o mɔgɔ 50 donc c'est considéré d'abord ko parti politique mɔgɔw mɔgɔ dɔw kan ka taa société civile kan ka taa ko syndicat olu kan ka taa ko les légitimités traditionnelles n'o ye diinamɔgɔw ni n ka danbetigiw ye n ka dɔn ko k'olu kan ka taa parce que en gros o mɔgɔ 50 de bɛ taa mais M5 mɔgɔ t'o la donc non regroupement des partis politiques b'a la donc ça veut dire ko parti politique ou société civile nga donc o bɛ taa donc o bɛ na lajɛ nga donc a bɛ na tɛ cogo i b'a sɔrɔ parti politique ninnu na o sɛ tɛna tɛmɛ mɔgɔ 15 kan donc société civile mɔgɔ 10 ɲɔgɔn association mɔgɔ 10 ɲɔgɔn donc o de bɛ fara ɲɔgɔn kan dugutigi ni nga donc kabilatigiw nga donc mɔgɔ 10 ɲɔgɔn o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ka baara in kɛ o bɛ réunion kɛ 2 fois par mois pour que se ka premier ministre dɛmɛ baara in kan ka se ka kɛ cogo donc an bɛ sigi k'a lajɛ donc an bɛ dugawu de kɛ ala k'a to nga donc o ka se ka hakilinaw ta min bɛ jamana in bɔ ni gɛlɛya la mais à ce stade de la chose maa si tɛ se ka fiyɛ au niveau du gouvernement maa si tɛ se ka fiyɛ au niveau de la société civile maa si tɛ se ka fiyɛ au niveau des partis politiques k'a fɔ élection bɛ kɛ nin waati in kɔnɔ mais o bɛ société civile min fɔ o société civile nin ye jɔnniw ye de kana n dabila kuma na sa i bɛ ka mɔgɔ kɔrɔ ninnu de tɛ wa kana n dabila kuma na sa olu bɛ se ka Mali représenter tuguni malidenw ɲugunnen don olu la ceux qui se disent responsables de la société civile la u ka kɛ ala kama sa u ka mɔɔ la dɔɔnin sa u ka yɔrɔ fɛn in bila ten sa an ka dugawu kɛ u ka bɔ yen ten sa an ka dugawu kɛ parce que i bɛ ka ye jamana ci u ɲɛna société civile mɔgɔw dɔw ni i bɛ ka tun bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ régulièrement mais hali u denw tɔgɔ dalen t'a la wa n'o ye n kɔrɔkɛ ala ye ninnu dɔw ye u mɔden dɔw tɔgɔ dalen tɛ i bɛ k'a la wa an ka continuer ala ɲɛ b'a kan mais ni maliyɛn mais u kan ka maloya ten sa u k'u sen bɔ nin dɔw la ten sa ni ba y'i yɛrɛ kɛ cogo min bozo ma mɔ ten dɛ ni maliyɛn ko ko tɛ kuma ni maliyɛn ko k'u ka sara t'a la an bɛ nin bɛɛ la mɔ ten dɛ ayiwa an ka tɛmɛ ayiwa an y'a ye k'a fɔ candidat fana bɛ ka caya maa yɛrɛ jamana in Mali n'u ye fɔ n ka kuma na yarɔ chinois tulonkɛfɛn ninnu chinois fɛn ninnu a cɛ ka ɲi si t'a la wa barika t'a la Mali bɛ ka k'o de parce que maa dɔw b'u k'u kanbɔ président nɔfɛ Mali kɔnɔ yan est ce que olu dɔw ka kan k'u kanbɔ Mali est ce que olu kan k'u da don Mali ko yɛrɛ la kuma tɛ k'a fɔ k'olu b'u présenter wa mɔgɔw bɛ yen minnu b'a fɔ k'olu b'olu soutenir la nata tɛ wa mun de ye wulu dakala jɛya des hommes d'affaires minnu ye Mali ci k'a yɛrɛ kɛ suyɛli ni fɛn banbali olu bɛɛ bɛ ka kɛ candidat ye aw ye Mali nafolo suyɛn aw ni famakɔrɔw jɛra ka Mali nafolo bɛɛ suyɛn aw bɛ tila k'a fɔ tuguni olu gɛnnen k'aw bɛna président la tuguni o kɔrɔ tɛ sonsoro taara sonsoro nana mais malidenw bɛ yɔrɔ jumɛn n kɔni b'a dɔn aw bɛ min malidenw bɛ Seydou tɔgɔ min bɛ fɔ Seydou tun ye IBK ka candidat ye Seydou ye IBK ka candidat ye Seydou ye mɔgɔ min ye n ka taa n'an sera yɔrɔ dɔ la an bɛ sɔn k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye hali ni tile dama na miliyari joli miliyari 2 ani miliyɔn 300 ɲɔgɔn ma 400 o de dira ma pour des petits marchés de 15 km ani quelques kilomètres an y'a ka wari min jate ko état ye wari min don Seydou kun miliyari ba yirika hali de siraw la o siraw kɛra cogo di baaraw kɛra cogo di a yɛrɛ faso la a ye baara jumɛn kɛ an da bɛna so bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dossier spécial de kɛ nin sen na n ye mun de fɔ maliyɛnw ye n ko fɔlɔ n y'a fɔ a ye k'a kana IBK ta n'a y'a ta n ka taa a bɛ joli fɔnɔ an b'an ka kuma lamɛn n bɛ nin sen nata fɔ n'a ka d'a ye a b'a ta n'a ma da a b'a to yen mais une chose est sûre n bɛ sa o ka gɛlɛn mais an bɛ sa problème foyi t'a la an ka sa mais maliyɛnw kojugu tɛ bɔ dugu kɔnɔ ka taa ni mɔgɔ ma wuli ka jɔ mais ni nata ko de kɛra ko parce que aw mako bɛ wari de la k'i ka wari suyɛn ka tila k'i ta n'a ye ka tila ka fɛn bɛɛ kɛ ka taa parce que ko danbe t'i la ko ni fantandenw bɛ jamana kɔnɔ ka taa ko n bɛ gagner dɔw yɛrɛ b'a fɔ kuma kɔnɔ ni kunfɛnw don ka taa dɔn n bɛ gagner dɔw yɛrɛ b'i kan tɛ tant que n ka taa mɔgɔ bɛ yen ne tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun n'u bagan dɔw bɛ yen ka taa dɔn an bɛ gagner o b'i kɛ bagan ye o b'i kɛ n ka taa kunfin ye o b'i kɛ mɔgɔ lankolon ye
e fa ni baw ani ka lempo de donna k'a do olu ma ka taa u ka sɔrɔ kɛ ka taa k'a fɔ on ne peut pas être riche, il n'y a pas de crime là-dessus. Prophète y'a fait paix et salut sur lui. A quoi ka sabab dɔw man ka taa n'a sɔnna nafolo ko la ka taa donc a tɛ diinɛ kɛ. O tiɲɛ ye dɛ. O sababu ka taa donc d'abord k'a daminɛ misi kelen na a laban tila ka kɛ misi wɛrɛ hali dugu sigili o y'a dabila ka taa o taara kungo kɔnɔ. Anw kalanna kuranna na cogo min an kalanna tubabuw de ta la ten. Donc n'i ye jateminɛ kɛ hakilinaw bɛ jagabɔ adamadenya taabolo de la. O taabolo tɛ se ka kɛ n ka taa donc n'i ma adamadenya ta k'a kalan ka ɲɛ an da bɛna se fɛn caman ma. N'i tilala o la ni bɛ se ka diinɛmɔgɔw yɛrɛ kuma na. Awɔ an bɛna dɔɔni don. Donc n bɛ. An bɛna sisan candidat kow de don halisa o. An y'a ye parti wɛrɛw bɛ ka créer tuguni. Ala dɔw ko k'olu bɛ Mali. Kana kɔrɔta an bɛ bɔ candidat bɛ bɔ kelen. K'u bɛ président ɲini na Mali kɔnɔ. Candidat bɛ bɔ. Minnu ye Mali élection wari bɛɛ suɲɛ k'a bɛɛ dun. Ka taa du belebelebaw jɔ ka fɛnw bariw k'o kɔnɔna na. Kana kɔrɔtɔ. An ka Mali de kɔnɔna na yan. N ko kana kɔrɔtɔ. O bɛɛ bɛ na kelen kelen. Kana kɔrɔtɔ ni kɔrɔtɔla ka taa o fɛn min kan ka bɔ ni kɔrɔtɔla ka taa donc a tɛ bɔ ɲɛ na. Et puis est-ce que Mali kanu bɛ ninnu na parce que ni Mali kanu o de ka aw ka parti sigi ko refondation du Mali. Refondation du Mali aw y'a sɔrɔ cɛba dɔ bɛ yen o bɛ ka refondation in demander a mɛnna. N'aw fana bɛ refondation de fɔ aw kan ka na fara o tigi de kan ka Mali kisi wa aw fana b'aw ta ni groupe ni sigi. O ka ye cogo tɛ kelen ye a fɔra ko olu tɛ sɔn e bɛ maa min tɔgɔ fɔ la e bɛ min tɔgɔ bila la n ka taa fɔra k'o tɛ sɔn sonyɛli ma n ka t'o ta. O t'a fɛ o Modibo Sidibé n'o tɛ sɔn sonyɛli. Ale ye refondation demander. Ayi non n ko o ko k'a tɛ sɔn sonyɛli nin na ma k'o t'a fɛ o kama e bɛ kalan wɛrɛ kɛ. A bɛɛ. N'a dɔn i b'i yɛrɛ sɛgɛnna kuma de la. Maliyɛn b'a dɔn maa min bɛ se k'o bɔ gɛlɛya la. U b'a dɔn. E min bɛ ne lamɛnna e b'a dɔn tigitigi mais e bɛ kalan k'a tigi ya. N kɔrɔ ka kuma ko de dɛ. I b'a ta wa. Bɛɛ k'i yɛrɛ lajɛ miiri wala maa min ye danbetigi min ye hɔrɔn min ye halala ye n ka tɛ donc bɛɛ b'a dɔn. mais maliyɛn aw b'o fɛ wa. jɔn bɛ gɛlɛya fɛ bɛɛ bɛ fɛ n ka sɔrɔ kɛ n ka tɛ yɔrɔnin kelen n kana sɛgɛn. Ala. Prophète paix salut sur lui. A ye lahara ɲini a ma sɛgɛn wa. A ma ka kɛlɛ kɛ wa. A ma kɛlɛ caman kɛ wa. pour que n ka donc diinɛ ka se ka sigi wa. A balola diinɛ na wa. diinɛ de balola ale joli. A ma fatu diinɛ ko de la wa. A delila ka diinɛ privilège sɔrɔ wa. A ma bon diinɛ ko de la wa. Saba caman ma faga diinɛ ko de la. Olu ye diinɛ nafa sɔrɔ yɛrɛ wa. bi an bɛ fɛ ka balo diinɛ na. An bɛ nkalon accepter. An tɛ tiɲɛ fɔ. Kalabanciya kuma b'an da. Ça veut dire duguci kuma b'an da. Ma fara ɲɔgɔn na kuma t'anw da. mais n'i kumana ko mɔgɔ dɔ bɛ fɛ dɔw yɛrɛ y'i kanto ko an kunfin dama dɔ k'a y'an to ɲɔgɔn bolo. N bɛ kuma d'i ma. Ayiwa n'u togo an bɛ taa n'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in na an y'a ye k'a fɔ belebele u ka min ma ko belebele a tɔgɔ yɛrɛ bon ne yɛrɛ kɔni. Hayidara. Ayiwa Hayidara de don wa. Hayidara don. dɔw de bɛ Bazumana fɔra dɔw la. non Hayidara don. bon Hayidara Usmane Sherif Madani Hayidara. ne b'a dɔn n'o de ye. An t'a lamɛn. bon ale fana ye laseli dɔ kɛ kɔtile filanin na a ye maa caman fɛngɛ dɛ. A ye mun kɛ. maaw ye kuma maaw do caman na ɲugun dɛ. I Hayidara an t'i lamɛn. Personnellement. Voilà. Mais peut-être o ye fili ye quoi. Mais o ye ne ka ɲɛcogo ye. Ne bɛ fɛ a ka kɛ ten. Ne fɛ diinɛ k'a ta kɛ. Politiki k'a ta kɛ. Mais o kɔrɔ tɛ diinɛmɔgɔ t'i don politiki la. Ni ne Hayidara bɛ fɛ ka don politiki la. N bɛ misiri bila. Ka na n jɔ yɔrɔ wɛrɛ. Ko wa diinɛ ko t'a la dɛ n bɛ fɛ ka kɛ président ye. Diinɛ bɛ bila ye. Parce que i ye maliyɛn ye. Siga t'a la. mais k'i to misiri kɔni kɔnɔ ne bolo an bɛ politiki bila ye. mais mun y'a kɛ n denkɛ politiki mɔgɔw de dɛsɛra. u dɛsɛra min kɛ u nana u jigi sɛmɛ diinɛ mɔgɔw de la. bon n'aw dɛsɛra n'aw nana jigi kɛ diinɛ ye kumana n'aw tɛ se bilen diinɛ mɔgɔw k'an ka jamana ta sa. an ka a y'a to an yɛrɛ bolo dɔɔnin an yɛrɛ k'a dɔ ɲini. ni politiki mɔgɔw dɛsɛra olu nan'u kalifa diinɛ ma. kumana politiki k'a to diinɛ yɛrɛ k'a lajɛ ka jamana lajɛ san 5 n'a bɛ kɛ cogo min na. kumana n bɛ fɛ k'a fɔ ɲininkalikɛla ye diinɛ tɔgɔ politiki la a b'anw degun hali n'a fililen don a b'an degun. mais politiki mɔgɔw de dɛsɛra dɛ. u dɛsɛra ka n'u sɛbɛn diinɛ de la. a ka d'e da.
ni sɛbɛ diinɛ na e ye dɔɔnin don maaw yɛrɛ dɔ dun a diyara n bɛɛ da ne kɛlɛ ko i b'i jɔ n'a tɔ ye k'a sɔrɔ an y'a dun cogo dɔn a ma nɔgɔn dɛ a kɛlɛ ɲɛ nin ye o ko dɔ de don wa ayi a ma dogo ma dogo fiyewu alors ni a ye dɔ di n'an ye dɔ dun a b'a continuer ten nka n'an nana tigɛ o tɛ ɲɛ dɛ o tɛ ɲa ka na nɛgɛ an k'a dɛmɛ ka tila k'an janfa an bɛ kɛlɛ wuli siga t'o la fan bɛɛ mana ne yɛrɛ kɔni bɛ min ɲini toujours diinɛ k'a sen bɔ politiki la mais n'a ma ɲɛ fiyewu ko mali politiki dɛsɛra o tuma na o k'a to diinɛ mɔgɔ yɛrɛ bolo an ka san 5 lajɛ a la ala sago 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 tigɛ a la ye Aïdara an b'aw fo u ye foli minɛ an b'aw waleɲuman dɔn Allahu Akbar nka an bɛ min fana fɔ aw ye a ye organiser a ye organiser a ye organiser Allahu Akbar munna an jɛra ala de kama lahara an bɛ o de fɔ ala ye cɛ t'aw la muso t'aw la ne bɛ min dɔn ni nin diinɛ in tɛ siga t'o la Wulibali n'an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ jamana yɛlɛmana o de la magamatigi b'a fɔ duuru ma a dahari a ye suma baara ko kodɔn yɛrɛ dɔ ye i bɛ jamana min kɔnɔ n'a y'a kunun i yɛrɛ k'i kunun a nɔfɛ nka n'i jɔlen to a b'i kari n'a y'a kunun b'i kuru a nɔfɛ n'a y'a kun kɔrɔta i b'i ta kɔrɔta a nɔfɛ n'an m'an cɛsiri ka organiser ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'ala ma fara an kan hali ala batoli bɛ gɛlɛya an ma don dɔ la yan ala ko bɔra ye min bɛ di ni yɔrɔ nana an yɛrɛ ka n'an sigi k'an bolo d'an sen ka tuguni o banna o ti fɔ buteli kɔnɔ dɛ ayi anw ti mali ɲɛmɔgɔ ɲini an mago t'a la fo k'an za ala ye kilasi min d'an ma ɲɛmaa si t'a sɔrɔ mais an b'an yɛrɛ ɲini a sera yɛrɛ ɲini yɔrɔ ma dɛ an k'an ɲɛ yɛlɛ an ye fɛn caman filɛ an kɔfɛ an wajibiyara bi ka récupérer mako bila ka s'a ma an ta ti fɔ dogo la dɛ k'an to dogo anw tɛ dafɛn dɔ ko b'an ni maliyɛn cɛ mais an sera yɔrɔ min na bi a y'a labɛn a y'a labɛn ni wele y'a sɔrɔ a kana a yɛrɛ feere machine a y'a janto a kana a yɛrɛ feere dɛ i bɛ min ka parti la a fɔ a ye ko an kɛra mɔgɔ ko ko an k'an jɔ fɔlɔ a fɔ a ye an k'an jɔ fɔlɔ an tɛ se ka taa tan a kana a yɛrɛ feere dɛ ayi a y'a to tan a ye to ala kɔ a ye to kira kɔ ni mɔgɔ jɔra ala don min na ka min fɔ a ye o b'a sɔrɔ layidu t'i bolo hɔrɔn ti fila fɔ silamɛ ti fila fɔ an sera yɔrɔ ma sisan anw ta ti fɔ dogo la réunion da la kɛnɛ kan bolo a ye labɛn a ka teriw n'a ka ɲɔgɔn labɛn yanni ka se mali faamasigi ma n'o bɛ kɛ don min na n'an kan ka min fɔ ɲɔgɔn ye o don an b'o fɔ nka a fɔ kun ye yan bɛɛ k'a mɛn Haidara yɛrɛ da ko Afrika partitigi ye k'i karamɔgɔ ko k'a k'a jɔ fɔlɔ o tuma na o kɔfɛ n'an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ an bɛ n'o ɲɛɲini mali sera ye an yɛrɛ k'an ka se maa t'an n'a halalaya cɛ maa tɛ se k'a ɲini fana ka tɛmɛ an kan mais anw mago t'a la sɔrɔ sunu ma daw dɔrɔn mago t'a la hali a fɔli in da la a b'i de k'u ni kuranɛ cɛ
nka wajibiyara jamana yɛrɛ taacogo y'a wajibiya an ka taa ko an ka labɛn ne togo oui ne togo Mali kasila ayiwa ne kɔni ye fɛn min faamuya ni kuma in na ne ye min fɔ Bazuma a tɔgɔ Ayidara ka kuma in na fɛn 2 fo 3 a ko ni aw ka partitigiw sera aw ma a y'a f'u ɲɛna k'aw ka karamɔgɔw ko k'u k'u jɔ fɔlɔ k'aw k'aw jɔ fɔlɔ ko tuma na ko ni élection daminɛna n'u kan ka min kɛ k'o b'o sɔrɔ k'o fɔ donc ne y'o jateminɛ ni fɛn min ye fɔlɔ soit il veut se présenter comme candidat filanan soit a b'a fɛ ka candidat kɔnɔ candidat ka dɔ ka s'a ma ni wari ye nafolo bɛ min bolo o ka se n'a ye a fɛ u ka taa wari d'a ma a k'a fɔ maintenant n ka kalandenw a ye voté karisa ye ne kɔni ne ka analyse la ne y'o de jateminɛ ne b'i fo k'i barikada mais bɛɛ dira hakili jagabɔ de pour que maliyɛnw k'a faamuya ne tɛ maa si contre mais anw t'a to maa si ka jamana lafucogo parce que an ye jamanadenw de ye diinɛ ye fɛnba ye mɔgɔ tɛ se ka tulonkɛ kɛ maa kana balo diinɛ na diinɛ ka balo aw la karamɔgɔ jamana in ye jamanaba ye danbe jamana don jo karamɔgɔw jo alimami olu bɛ tɛmɛna wallahi segu salaw tɛmɛna maaba caman tɛmɛna jamana in kɔnɔ i m'o ka kumakan mɛn ayi olu ko ala kira n'u y'o tɛgɛ d'i ma n'i y'o tɛgɛ minɛ i bɛ nimisa sɔrɔ wallahi i b'a sɔrɔ maaba saba ni waati in kɔnɔna na jamana an ka taa politique ko la an ka taa k'o daba la fo ka se maa 4 na réseaux sociaux karamɔgɔw Haidara Sherifu nga donc n'an b'a fɔ ma ko Sherifa Haidara nga donc Bangoni y'a ye non d'abord nga donc ɲɔnu ɲɔnu a ye million ta k'a di nga donc fɛngɛ ma Ibrahim Boubacar Keita ma ka soutenir a ka kɛ candidat ye awɔ an y'a conséquence ye Mali la a yera a yɛrɛ tilala k'a kɛlɛ parce que olu kan ka yeli min kɛ olu kan ka nɔrɔ min di olu kan k'a dɔn sini min kan ka kɛ olu kan k'a ye olu man kan ka fili mais o ye ale ayiwa n bɛ an tɛ ɲininka o fɛ dɛ o farala ɲɔgɔn kan ɲa ka cuisiniers ka taa dɔn ça veut dire ka alima ka misiriw yɛlɛma k'a kɛ cuisiniers ka taa dɔn ka IBK soutenir o kɛra kutuba kalanna juma dɔw la ka juma ka mɔgɔw di Allah subhanahu wa ta'ala b'an kɔnɔna don min k'i di bi tigɛ o la parce que maa o maa ni voté la o kan na Ibrahim ye min bɛɛ kɛ ka taa lahara an tɛ salatu tigɛ n'aw ma ɲininka bɛɛ la o bɛ candidat dɔ fɛ o bɛ ka wari minɛ dɔ fana la dugu ma n'an fɔra o la Haidara kelen in ba kɔni na Amadu Tuman Ture ye dɔgɔtɔrɔso a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ a kama Amadu ye n ka tɛ goudron da ye ka matériel di o ye rencontre dɔ kɛ stade sport la musow sara denw sara maa b'a den o rapport dira anw ma 5 de dilan o 5 tun b'a kɔnɔ o don rapport kɛra enquête kɛra jamana basigi kama politique ko kama a tɛ ko mɔgɔ kana se Haidara ma wali musow wali denw musow olu de sara k'o dɔn k'o faga ye et rapport est mis de façon très claire c'est clair et net n da tɛna segin o kan politique ko la Soumaïla ka ko an y'a ye ani député in ka taa donc n'a bɛ fɔ o ma ko député n kɔrɔkɛ député Gassama kɛlɛ min kɛra nafolo ko la n ka taa donc avec Haidara wari ka di an ka karamɔgɔw ye koyi dɔw taara dɔw di mashallah 2 millions tali kama Badalabugu fan fɛ yɔrɔ wɛrɛ fan fɛ a kɛra mankan ye kɛra mais n b'a ɲini n ka karamɔgɔ fɛ
nye do juin ibeka ko kane kane ibeka ngat donc haydara ko kane ibeka ko beto nyoko bol fo 3h de temps 3h du matin nya juin no a jira ya okera ni yow ka kuma be ko ka hakil no be ta kayra wolu ko ka to wolu dine mo ka ji jamana misiru jere wolu na sariya de bole an kan wa o bina qur'ana de ke ka fe jere wa wolu bi sigi ngata ale yere ko wor ko na kuma fora na yira ale la na de ko jimi kan ga sangata donc ale bo papier signé ale ta don war mi bora o do jamana bina takada o matewa olu ko nga fe mi jere nordio ata to aka qur'ana nya fo onya an ko famia ata to din an ta an kalfa awla an ga dembaya ka ko anga muso an de ngata gele mi be aw ka o dlanwa to comme prophète ya ke ton père installé o ma sawa ko sa de atito ministre ko ka politique boala wa ere ka kuma tini ka fo ngata donc kanga nga bo politique la wa ayda mais mo do bi ko comme yere ba fo kon fun fi ndaman ko kan to nyon awo o ka famia ante mo ko nani ni ke ka bango ba video monte do ko ma da on wallahi on tege be Allah subhanahu wa ta'ala bebe Allah ko kuma fo ni e jatimine ke ngata donc aya mi e ma ufa ngata aya ma Allah ko kuma fo wa o te Allah ko kuma fo la wa zunti Allah ko kuma fo wa kalabanci ti Allah ko kuma fo wa kafiriti Allah ko kuma fo wa o tuma Allah be jonde kanga Allah be jonde bulu Allah be ngata donc ma bulu mi ba le fe anga sabali jamana segena ni bi fe ka politique ke ibi bodine na comme e hadara ya fatu comme ibi na politique ke na politique na wala iba do tout est permis ni da don politique ko la kuma bi film na ba fuye de ni mi da don politique ko la ala ka hina seku sala na nyugo chama olu tara o dama del ka don politique ko la mo ma del ka kuma ala ka hino la le jama ni da don na politique ko kuma na politique ko kuma bi film na ba fuye de parce que be dakambe Allah subhanahu wa ta'ala non tunga sunu ala la anye delli min ke fo kana seni wati iba so ala ifendo dayela anye mais ala be ko yere gele la don odo ala yi kodo malila parce que bara be kela tume akele ni wage yayi bara be kela tume ati kele ni ngata dina ka folie bara be kela tume ati fola ni dambe folie bara be kela tume ati fola halala ka ko ke chuko diko kuma na ko dambe ko horaya ko kanka ka labata aye hina o le jamana akana jamana de manipuler ko folo kam o be takato abi mombli duma mi kono abi fila duma mi kono o dum bi da climatiseur mi kono o be min soro be ngata din famo das na mo chien fo nyoy fembe bubulo na mo chien fo nyoy fembe Allah subhanahu wa ta'ala banya abuna mun ke fembe ya ye dine kelen kono na bi folo rapperu journaliste o de be mo clasher le ko ngata kam godo ya mais dina mo de be nyogon do ya c'est ça wo ni yesu ala baraya ya be mi fo diko ni diko ngata donc diko ti kumati ni haydara ngata donc kormatikali mebe haydara ni ala kata sigi ngata mali na ka nyogon sumu otuma ambi ye la jonde na ni bela je wira ko ni ambi ye la jonde la ne muso ba ko bara de donc ça ni jatimne ke ni be konnana jamana de wonde se anga segi alama uga fara nyongo ko ta kumfani yad no fe Allah subhanahu wa ta'ala kumfanga ta donc aninga donc bi yad ngato bin ga jamana ke chukumi ko yanga ko fe muso be bla bulu musi dona awte bokata kumulu fe awo ko abo qur'an do awo 26 mars ufa awo diefa ay ta kumfa no fe donc aw nyabe fengala ko kumati sega mali be ka ci aw sigile nyana aw be nyon clash la amba fo anga dina aye boka joro la amba fo anga kabila tigowi aye boka joro la amba fo anga autorité o ka boka joro ne rabi zaben jigibi tigala mali ko la chumi dambe mi anta horoya bi kamba jamade ko la chumi ni jamana ko be kara ibata mo do be boka tlaka kuma fo mi be ngata jamana yera waraka takada o dina mo o de kanga mo faranyonka horonya la badela la halala yala dambe kono pour que mi manganga fo o kana fo jamana kono mais o yere be nyogon clasher ina fo ko rapperu o yere be nyogon clasher ina fo ngata donc ko jamana ko te min kada o dayo aba fo or ngata donc islamé ngata donc min do lendo qur'ana ngata doni masami o ye kuma do manganga bo o dala na bo rabi jamana fu wa be war yurgu wari mine ni politique mo ga wari mine ya mi ni ngu wari mine akara mo wari o kan ga da boala akan ga dambe taka horo yaka min tu mine bulo ka fo ni kweno
ni sono ko singa tambe ko fitini dai ne be fen fitini min fo dron dine karamogo yo mogo bawdo ko no yere to mogonin do ku bo u ka tabulo kan parce que fu ba ka do film mun ngono u ko refa mogonin do de bula fili parce que olu be gagne olu ka gagne ba voilà olu ka daire men mbala karamogo ban no be ka bonya de buka ni dina nyamo no be ka bonya de buka wallahi be de ka bonya buka mais seulement u ka laje ko hine malila u ka hine malila aw de go kawbe ala do be akala kira do aw de be ala tadi aw be ala tadi la se an kunfiu ma ne an kunfu be nyugona anye sirabla ne akila ko an ka chesiri ka on de la chef fo kan be o ka sabata on de ni nyugo mali ko na yan folo na yo ayi na aw benendo pharmacie tete ki sigi mali ko no président tete ki sigi ki bi sago ke mali deuna ka nga dina nyamugo toyi député tete ki sigi ki bi sago ke mali la ka nga dina nyamugo toyi ministre tete ki sigi ki bi i sago ke mali la ka nga dina nyamugo toyi na nga dina mugo wulerom na ambi wuloko mais ne aw yere ma be aw yere be kuma fo munu ma aw jigila tige aw nyogona do de ko kulu ye karamogo ye ulu de flene ka mali yuguba ta mogo fla ulu de flene ka mali yuguba ni aw kelingel na be biya tomba o be bulo wa la hawla jama ba o be ko donc en frati jiga ngatu kama ni mali ko do ou bien aw ni dine nyamogo ye nugo ku ye karamogo de o be ko ala tadi la si o be fagali kala ni allah akbar de donc maintenant ay tout la famille ay nanga se kuma aw be ka min fo ala ko la aw be filla avec un ay ta ko kum go kuma nyonya mais ka o sigite ka bo ka ni mi e doke dro de bo tele la ka kuma ba do fo réseau ka kuma ba do fo ni doye mobile kura do sa ave de bo ka ti jo ave o be kuma ba do fo tengoro abe ko ni doye fendo go dro ye do kun la tum ni nyagami o te an to fe anga dinne nyimo ni nyogonche an ba fa ko ben na aw bena wallahi summa wallahi pharmacie se git le kamalla na aw bena to be namara ko min namalla bi ka an siri ka andan jugu koro ni dina na ko bena wallahi o tsaka ke parce que aw de be saka famo ay bo biro kono ay ta malikisi na wo kanga na votuye amamba nga votuye mais na ni aya na ko mi am te so amabi parce que kuma o chara na ko kanga ta ya fe bi ka wa ko meni ya fe la en te so parce que an be siga sagale mbawla quoi bon mun na noye mais ama chien fendo be jinga ma bon dine nyamo aya ke ala ni ala kira kama aye fara mobile lixion na aye fara villa bajon nuna aw be sakani beto aye ala ta fo mali deun nyana aye mali deun kala ako ala ta fo nyana ako demana kisi mais aw bu ko aw dina aw tay ala aw tay misri kono nawye ne mana do ka ni million ye wo mine ni manga mo bala mo tuba koroma ni ebe mobile mine ya fe e bita ne fe ki bita chifo nena ni nene ye nyoye itara chi mine yo fo nga yere ta duguma tay bo fo na do akoro mais ni tanye mais nous boratela nye karam nye ministre ye nye ni nde faye ye mi fo ministre mo fo mo mal do nyana de ayi président de ba ko duma ko kuma ma fale ko laje jamana bi saka joni kanga to godi ay Sénégal la jaban Sénégal ko sene mangam ma wiliwa jonya ba ngo dina nyam ngo di aba ulu ndo bale bala clair anga sabalisa ne karamogoy to min be bulo to min mende bulo do ambe somogo dembalawo ka to na ne somogo do dembalawo na fura kanga da be di fam kana la ko jama bi ko de parti politique mo ko taman dewnu muso nu u ka tondo bi no fe mais ni ase ki wulu ka karamo fen ke to la lu fana bu fosi de c'est clair là donc jama akona la ka be jama omnisport fa akona la ka be palais fa akona la ka fo ka be chaba terrain fa mo de be aussi o betita unin kama ko betita o kama ko wallahi a betita o kama do beta aw beta kuma munun fo grammatically munun ke aw beta ni munun fo aw beta politique kuma munun fo ala to ko foro la do beto la mel de kama do beta dro ka jama laje do beta dro ka taro tenna mais a beta o kanu yede na o ka be fili de donc ay sawali ay mali sauver anga dina nyamgo amba o be bunye anga aw be ka bunye de ba an yora mama ko ala amba o be bunye di il faut pas que foko ay karam ante karam shi dogo ya amma masaw dogo am se ka masaw re dogo an so anta ma dogo langa education ta permetto la nunum be ka bunye ba an yoro la mais amunum bu blasira u ya ande ku juguye mais munum be ka u bla filila u de ku ni il faut qu'il baka da prince non dogo ayo ambeta nogo amini mbela wo
parti politique yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye Mali dafirilen don sisan Mali bɛɛ minɛlen don i ka assistant donna Samba an b'a fɔ Samba Ba awɔ politique ko ka baara la cɛ o fana ka bɔ ten sa Mali dafirilen don ten sa kuma la mais parti politique ka bɔ ka baara la o diinɛ mɔgɔ kelen o malien kelen o le parti politique mɔgɔw lagosi kɛ mɔgɔlankolon la pour cela an bɛ to k'o de fɔ n ko a hɔrɔn n'a danbetigi a n'a halalaw min bɛ fɛ ka politique kɛ a ye don politique la bi e bɛ min fɔ la i bɛ mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔ la yan i bɛ Modibo Sidibe tɔgɔ fɔ la i bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ n'a bɔra ka jɔn ka taa ko mɔgɔ ka na mɔgɔ bɛ taa e dun bɛ fɛ ka bɔ ka yɛrɛ lamaloya dɔgɔ dɔgɔ wallahi donc min do kana jigin parti politique la parti politique kan ka baara kɛ ka baara kɛ dɔw yɛrɛ ɲɛngoya kama o tɛ na k'a fɔ ko ka parti politique ka wari tigɛ wa parce que olu t'a la wari min bɛ di fɛn ma olu mana sɔrɔ yen wa mais dɔw m'a fɔ wa parce que olu t'a la donc parti politique b'u ka baara la u continue ka baara kɛ u b'u ka militant rencontre la o bɛ mission na o bɛ taa la o b'u ka n ka donc militant la bɛɛ t'u ka militant ni Modibo ko bi n ka taa réunion bɛ n bolo n ka taa donc a ye taa ba mɛn ba la donc min don bɛɛ b'i ta de kɛ la donc maintenant parti politique b'u ka baara la cogo min moi je continue à les remercier ka taa n y'o de fɔ n ko n'aw ye halalaw ye n'a ye danbetigiw n'aw ye hɔrɔn ye n'a tɛ fɛ mɔgɔ lankolon ka don politique la aw ye na politique kɛ c'est cela an y'an ka mouvement ye mais n tɛ tila ka sɔrɔ ni m'an da don kuma dɔ la an tun y'a kun tigɛ awɔ n ye document officiel dɔ sɔrɔ min dira n ma tile 2 in na n'o ye i dabaliya bɛ ban n'o ye so min feerela Mali la a ko mun ka wariw tilala cogo jamana ka so ninnu tɛna caman fɔla ba awɔ i b'a dɔn nin so in bɛɛ feerela n'an b'a fɔ ma les 27 lots a kɛra le 17 5e mois 2018 montant global 19 milliards 824 millions 920 806 francs so in kan ka bɛn o de ma so ninnu bɛɛ so ninnu a bɛɛ bɛɛ feerela so feerelen ka ban wari min versé la État ka a bɛ fɔ min ma ko droit d'enregistrement et de mutation olu bɔlen a la ni i ye ACI min ye mandat kɛ ka intérêt bɔra la 12% combien de pourcents plus combien 12% plus 5% o tɛ 17% ye olu ta ka bɔ a la impôt ta ka fɛn dɔw ka bɔ a la i b'a dɔn État ye wari min sɔrɔ 4 milliards 146 millions 623 881 francs État ye min sɔrɔ ka taa so bɛɛ lajɛlen feereli la 4 milliards et quelques y'a faamuya la direction régionale min filɛ nin ye assemblée greffe ale kelen n'i y'a feere a ka ca ni 8 milliards mais les 27 lots là o ye min feere pour ne pas dire les 28 lots État ye 4 milliards de sɔrɔ a kɔnɔna na a baara la après n ka tɛ dɔn min kɛra document authentique clair et net et a document in kɔnɔna na n ka tɛ dɔn a kɛra cogo di le 27 5e mois 2018 le ministre des Finances n'o ye Boubou ye envoie une lettre à la direction nationale des domaines k'a f'u ye n ka tɛ dɔn ale bɛ fɛ k'a dɔn mandat min dira par donc le ministre des domaines à l'ACI mandat numéro 1 du 14 octobre 2014 ani mandat numéro 2 ni Tchena Hilbert y'a signé au cas mandat Tchama a légé à continuer. Le ministre donc après avoir envoyé la lettre le ministre des Finances parce que John est le ministre des Finances n'a fait lettre qui budget mɔgɔw impôt mɔgɔw douanier mɔgɔw k'olu ka yɔrɔ feere la n ka tɛ ko filɛ nin ye k'olu bɔ n ka tɛ k'o ye délai d'o ma n ka tɛ donc 2 mois kɔnɔna na ko yɔrɔ feere la ko k'a sɔrɔ wari ma sara n ka tɛ ko k'olu ka bɔ so in kɔnɔ ko ka taa bila location na o kɛlen lettre n ka tɛ donc ministre des domaines a ye lettre ci ACI directeur c'est fait exactement maa min ye lettre signé vraiment sympa n'o tun ye directeur ye n ka tɛ donc domaine na o lettre signée k'a fɔ k'ale ma fɛn min faamuya ko suite à une réunion du 6 mars 2019 dans les locaux donc matérialisés par la lettre numéro 002019 ACI PDG
du 13 mars 2019 ko a fɔra hakilinaw dira ma k'a fɔ ko wari min n'a tun fɔra ale ye nka montant min dira nka k'a fɔ ko 19 milliards don wari min nana ka di ka yira o la ko 10 milliards don ko 8 milliards min tora nka ko bɛ fɛ k'a dɔn ko mun de kɛra ni 8 milliards lettre cilen PDG ma ACI PDG n'o ye Konate ye o ye lettre répond Mamadou Djip Konate Ceni Konate a ye lettre répond a ye lettre répond n ye min f'i ye wari kɛra cogo min o de ɲɛfɔ a ye ɲɛfɔ ten n bɛ fɛn wɛrɛ f'i ye min b'i tɔɔrɔ bi hôtel belebele min jɔlen filɛ ko ACI hôtel ka dilan kɔ ko ATT hôtel min jɔ n ka taa filɛ ni ministère de la sécurité kɔfɛ o ye hôtel in feere 4 milliards ne hôtel jumɛn fɔra Mado de Palace ya hôtel belebele min jɔra fa ma ban a filɛ nin ye ACI kɔnɔ fɔ n'i kɛlen i b'a ko ballon awɔ i ko ballon o y'a feere 4 milliards o dugumakolo dɔrɔn ka ca ni 10 milliards et a feerela maa min ma n ka taa donc c'est un gars de Kayi la personne n'a payé que 1 milliard an bɛ bi ta bila information di la ni min ma sɔn an bɛ continuer kuma tɔ jeliba b'a bila yɔrɔ min na a b'a ta ye tarata natɔ n'ala sɔnna an fana ye kutuba bila yan don min na kutuba nata an b'a tɔ d'aw ma foli laban min bɛ yen ka taa donc n'an b'a kɛ il nous reste combien de minutes n'a fait 6 minutes ka musokɔrɔbaw fo ka to ka sira d'i ma an bɛ tanti madame Maiga an ka foli b'a ye Maiga k'a fo k'a barikada ba Fanta Traoré k'a fo k'a barikada Maimuna Diallo na k'a fo k'a barikada an tɛ ɲinɛ badabada Maman Jakite k'a fo k'a barikada madame Jara Bebe k'a fo k'a barikada honorable madame Daɲogo Ɲa Dansira k'a fo k'a barikada ka taa bila madame Traoré Mariam Jara k'a fo k'a barikada ka foli laban ni musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn b'an lamɛn k'u fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen na ne yɛrɛ bɛ foli di Ibe ma Ibe n terikɛ belebeleba Ibe a bɛ immeuble jigi la Ibe Wurujo a bɛ immeuble jigiba la n ka foli b'a ye ka foli di kɛrɛnkɛrɛnnen na Falen Kulubali Alikasum Maiga b'a fɔ Banaba Jeliba kana ɲinɛ o kɔ baba n'i y'o fo sababu yala i kan ka jɔn fo ni an ka balo an ka ba n'an y'o fo k'o barikada an bɛ Marcelin Kulubali fo ATT ni Marcelin Kulubali n'o ye fa ye aya ko spécialement bi an bɛ 30 minutes fara an bɛ dossier tɔ bɔrɔtɔ an ka bɔrɔtɔ aya donc n'an y'o fo ka ban an tɛ dossier tɔ bɔrɔtɔ fɔlɔ comme kun t'a fɛ k'a fɔ minute 30 dira an ma exceptionnellement k'an k'o fara an kun aya pani sumana ka d'an ma donc n'i ye jateminɛ kɛ n ka donc dossier ko in na an hakilina na n ka donc n ye min fɔ an bɛ détail min di k'a fara dossier in kan mun de kɛra an ka taa wari tɔw kɛra cogo di an k'a ɲɛfɔ an k'a ɲɛfɔ ayiwa minute 30 fɔra aw kana bɔ radio kɔrɔfɛ dɛ an bɛ continuer minnu y'u ta branché minnu y'u ta débranché a y'a branché n y'o de fɔ n ka taa donc n ko réunion min kɛra n ka taa donc a bɛ fɔ min ma n ka taa récapitulatif n ka taa donc baara nana ka kɛ k'a dɔn wari ninnu kɛra cogo min ka taa donc le 17 mars 2018 dans le cadre donc des ventes des bâtiments de l'État. Mun de kɛra concrètement au départ Amadou Toumani Touré ye donc hakilina Ala ka hinɛ a la k'a fɔ Ala ka hinɛ a la k'a fɔ ko bâtiment min bɛ Kati donc bâtiment min bɛ yan min bɛ suguba kɔnɔ an ka recensement kɛ ka bâtiment ninnu dɔn ka taa donc a bɛ position min na bâtiment dɔw bɛ a bɛ sugu kɔnɔ a ka gɛlɛn baaraw ka kɛ n'an bɛ se k'a yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye mais bâtiment ninnu kana feere compte spécial dɔ de ka dilan k'a bila la ni yɔrɔ wɛrɛ jɔra an ka taa comme terrain bɛ Mali bolo ni yɔrɔ wɛrɛ jɔra an ka taa Mali terrain ninnu kɔnɔna na donc o bâtiment bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn ye mais a bɛ kɛ dans la transparence la plus totale comme Faransi y'i ta feere cogo min a bɛ kɛ cogo min expertise bɛ ka donc expertise k'a la n'an bɔra o la donc o bɛ contre expertise k'a la a bɛ publier journal officiel kɔnɔ n'a publier la journal officiel kɔnɔ donc o journal officiel a publier k'a ban donc ni maa min b'a san ka donc i bɛ sɔrɔ ka passer ka k'a san mais mun de kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ n ka taa so dɔw feere la mɔgɔ dɔw ma hali 16% sara ministre ɲɛmaa o don ka taa olu y'a fɔ ko ni maaw ma se k'u ka wari sara ko an k'u ka wari segin u ma État k'a ka bâtiment minɛ mais o don ACI ma Kalifa a ɲɛmaaw olu ko n ka taa ko non an b'a feere n ka taa donc feereli kɛra dogo la i ko jakuma bo maa min y'a feere a feerela dɔw yɛrɛ ma n ka taa n kɔrɔkɛ Bacili da y'a fɔ maa dɔw n ka taa bâtiment feerela mɔgɔ 2 dɔ so kelen feerela mɔgɔ 2 ma ne yɛrɛ kumana a kan
n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kan a dabɔra mun de kama gɛlɛya tun bɛ état kɔnɔ ministre Boubou ye nka donc a bɛ fɔ min ma revue nka collectif nka donc du budget a y'a ɲini nka ko wari min bɛɛra nka ko wari tɔ ko ka ta k'a di wari ka don Mali budget kɔnɔ or a daminɛ na a ma dabɔ o kama a dabɔra de k'a fɔ nka wari in kan ka kɛ nka ka so wɛrɛ de jɔ donc maaw yɛrɛ de wulila ka taa Boubou nɔfɛ k'a fɔ ministre ye an ka sow feere la n'o ye direction régionale de la douane an ka yɔrɔ feerela historien ka yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ nka donc o bɛ a baara min kɛra nka donc ni précisément an b'a daminɛ min dira comme mandat ni mandat min dira jɔn de ye mandat in signé an da bɛna s'a ma mandat in nka donc mandat numéro 0001 ministère du logement, des affaires foncières et de l'urbanisme à l'agence de cession immobilière ACI. ACI donc. Au document il ngata donc yoro jumɛn de kuma be fɔ a kɔnɔ. A fɔra ko yɔrɔ min ka feere. Mandat min dira par le ministre à l'ACI. Awɔ. A bɛ fɔ ma caisse des retraités. Titre foncier 543. Ex-direction nationale des impôts. Ni hakili b'a la impôt poste dans la bâtiment belebele min bɛ étage dɔ ta belebele oui oui voilà. Titre foncier numéro 206. Ex-direction régionale du génie rural. Objet de titre foncier 267. Ex-direction de la géologie et des mines. Obé zone industrielle Kondana. Bradibo Birobi. Titre foncier numéro 259. Ex-centre national de la promotion artisanale. Donc, nous titre foncier 259 camps. Ex-direction nationale du génie rural. Bâtiment Belebele de Wéré. Titre foncier 277. Ex-institut statistique. Ex-direction des plans. Titre foncier 257. Ex-cadastre. Titre foncier 347. Ex-service des taxes. Titre foncier 341. Ex-direction régionale des domaines de Koulikoro. Titre foncier 287. Ex-douane guichet unique. Titre foncier 287. Ex-logement numéro 1, 2. Titre foncier 354. Direction régionale des affaires économiques. Titre foncier 24. Ex-direction des affaires sociales. Titre foncier 299. Ex-centre de formation des magistrats. Titre foncier numéro 1247. Ex-maison des avocats. Titre foncier numéro 345. Ex-ministère de développement social. Aflène et BCAO greffé. BCAO Kamere. Au Yoron Nikiba fait donc ça vaut à peu près 5 milliards. Mais il a fait 1 milliard. Bon. Ex-logement numéro 246. Titre foncier numéro 42. Ex-jardin d'enfants. Ex-conseil supérieur de la communication. Ex-comité d'appui des réformes institutionnelles. Ex-association des historiens maliens. Ex-agence pour l'aménagement de la gestion des zones industrielles. Nous nous déférons là directement pour que nous ayons des commerçants ou des business qui ont fait. À faire Johnny donc papier est-ce que ministère de ce mandat de ce qu'il a fait ça a été signé le 25 juillet 2013. C'est que si ce qu'on a fait Khalifa au nom du président directeur général de l'ACI et le ministre David Sakara.
o ye document fɔlɔ ye avenant dɔ kɛra ka fara kan l'avenant numéro 2 jɔn de y'o signé l'avenant numéro 2 signé précisément le 25 juillet 2013 min farala avenant kan signé par le ministre c'est fait le 14 octobre 2014 le président directeur toujours Khalifa et Tchena Ilubert Koulibaly. Namborola, répartition Minkera, Waru Bekelen Kaba, Wartla Chodi. Wartla trop fort. Montant ko Nigali Kera réunion Keraganta donc Koka Sika Kumosika Kuma montant Bedjene ko Warren Benako 19 milliards 824 920 106 francs CFA. Ko montant total à recouvrir 17 milliards 904 624 046 ko après que ni bekera kaba recouvre rémunération mikanga ke ça veut dire ma mikanga fait mikanga sara akoula na bu fuma ko sara mikanga tike ka boala et pour que mo mi ya fere mi da dona la no ye ngata donc ici ouye no ye ngata ma wara mikanga barake enregistrement le expert ou mi ye barake ko be ka wari kanga do ma ka tike ka bongata donc ni wari ni fere le kala wari fait follow total des charges à déduire. Droit d'enregistrement de la mutation immeuble 4 immeubles. Kobena 163 704 507 millions. Enregistrement numéro 2. Obena 106 millions et quelques. Enregistrement numéro 3. Au Bénin 519 millions. Enregistrement numéro 4, au Bénin 411 millions. Enregistrement numéro 5, au Bénin 98 millions. Enregistrement numéro 8, au Bénin 62 millions. Enregistrement numéro 9, au Bénin 254 millions. Enregistrement numéro 10, au Bénin 199 millions. Donc, ni précisément, ni Karawati Djumé, juillet, décembre 2017. Au Bekelen Gaban. Donc, ni jatimine ke ngap donc enregistrement c'était à 1 milliard 999 millions au Bénin. Au co déduire du montant à recouvrir B égale à 1 plus 2 au montant Bénin 4 milliards 800 et quelques millions. Au co total des prix de cession à recouvrir C est égal à A moins B, qu'au montant est 13 milliards 59 millions. Au coup, ni jatimne ke ni be konnana. Recouvrement nous be kelen ka ban. Wari mi ngata ni asayi ko ya kaya soro. Ni wari mi kanga be asayi kam pourcentage mi bora la 17%. Au kanga be à peu près 8 et quelques milliards montant à peu près donc 4 et quelques milliards. Maintenant total donc des recouvrements ni a bela jele mimble la kokata bla état ka kesi kono le montant global charge ou bien problème abal ala ici ou ka war be problème kaba war me totura c'est 4 milliards 146 millions 623 331 francs CFA. À noter et à préciser signé par Samba Modi Kanouté, directeur national donc, de domaine. Il précise notamment l'argent après, conformément au tableau suivant de recouvrement ici daté, la date du 17 mai 2008, le montant déjà recouvert et qui sera versé au niveau de l'État malien est de 4 milliards 146 millions 623 800 francs donc de verser la l'État. On le versera.
donc ni immeuble la hauta min bɛ feere la ni so la hauta min bɛ feere la État ye 4 milliards de sɔrɔ o de dira o de sɔrɔla fɔlɔ o de sɔrɔla et maintenant wari tɔw bɛ min baara tɔw kɛra ministre saba olu de interpellé don min tɛ ka baara ministre fɔlɔ la David Sakara ministre filanan Tiɛna Yilibɛ ministre sabanan maître Ngata Bacili olu de bɛ se ka ko ɲɛfɔ pour que an k'a dɔn baara in kɛra cogo di parce que n'a ma ɲɛfɔ maliyɛnw tɛ fɛn caman faamu et comment aussi yɔrɔ lagosi la mètre carré bɛ feere cogo min bɛɛ b'a dɔn Bamako k'a fɔ nin so min bɛ Bamako ni kan misiriba kɛrɛfɛ ancien combattant kɛrɛfɛ est-ce que n t'a dɔn n'i ye ko dɔw jateminɛ yɔrɔ min filɛ nin kan tɛ n'o b'a ko point G le point G Ɲono le point A Markala n'i ye nin bɛɛ jateminɛ hakilina na tubabu tilala ka yɔrɔ bɛɛ tila ici point G n ka tɛ n'o ye point tilankɛ ye et que n ka tɛ donc o so min b'o kɔnɔna na n'o ye douane ye n'o ye historien ka yɔrɔ ye n'o ye n ka tɛ donc nin yɔrɔba ninnu ye chancelier n ka donc du Mali le grand chancelier n t'o panna o ko n'i ye ninnu bɛɛ jateminɛ k'o bɛ se ka feere cogo jumɛn le mètre carré à 250 000 francs CFA à 300 000 francs k'o bɛ se ka kɛ cogo di et baara fɔlɔ min fɔra o si n ka tɛ baara ka kɛ ko so ninnu dabɔra pour que Bamako architecture kana yɛlɛma so kɔrɔ tun jɔlen bɛ position min na ko sow ka to o position na o ye so min feere o y'a bɛɛ ci ka bɔ i ɲɛ bɛ so dɔw yɛrɛ la filɛ ka taa en face de Malitel olu sow b'a kɔnɔna na Mali soba kɔrɔw don o y'o feere cogo min tout ça n'i ye jateminɛ kɛ a b'i dusukasi ko de fɔ mais prince nin bɛɛ la maaw bɛ se ka Mali nafolo Mali wari Mali an ka danbe an ka hɔrɔnya maa dɔw b'a ta min ka di ko b'a kɛ ko fɛn tɛ bɔ a la wa k'o sigi paparanpa k'a dun k'o sigi ko fɛn tɛ bɔ a la wa foyi maliyɛnw dun ko k'olu bɛ yen an k'an ye danbetigi ye an k'an ye hɔrɔn ye an k'an ye halala ye walifɛn kan ka dun wa ni Modibo tun y'a kɛ nka tɛ Modibo sara ka ban Modibo so jumɛn de sɔrɔla Modibo tɔgɔ la Tasibila de b'a la kɛ nka tɛ ka se lase Soumaïla ma Soumaïla ye 5 ans kɛ les domaines de l'État a tun b'ale de bolo n'a tun ka di a t'a ta wa Modibo nka donc premier ministre a ye chance sɔrɔ ka ninnu gérer se tun b'a ye premier ministre la a tun t'a ta wa n'i ye nin bɛɛ jateminɛ an ka hɔrɔnya jumɛn de bɛ fɔ an ka danbe jumɛn de bɛ fɔ ne bɛ mɔgɔw interpeller u k'a dɔn k'a fɔ la situation est très grave et donc an ye nin question de denw ma u ka n ka donc hali bɛ a jagabɔli kɛ ne tɛ wuli ka n'a bila o ɲɛ k'a fɔ n ka tɛ ko n b'a kɛlɛ kɛla koyi ne de ye n ka tɛmɛ information de d'aw ma le document est authentique n y'a kalan cogo min ceux qui ne sont pas d'accord ils peuvent aller vérifier c'est la voix de Togo n y'o de fɔ anw tɛ fɔɔnɔ k'a nɛmu n'an ye min fɔ ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ i bɛ taa lahara ka segin ka na ça veut dire ka tɛ kuma tɛ yɛlɛma donc en gros e yɛrɛ ɲɛ bɛ document kan i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ document in an ɲɛ b'a la donc a caman de bɛ yen donc ni élection sera aussi min ye n ka tɛ ko kuntan kɛ n bɛ sara ka bɛɛ ta kelen kelen k'a ɲɛfɔ donc voici en gros ni minute damani min tora pour an ka se ka foli kɛ n ka se ka bɔ bi ta la ayiwa minute tɔ ka ca minute 17 bɛɛ bɛ an bɛ taa question wɛrɛ b'i bolo parce que bi saba de dira ma bon n b'i lamɛn an bɛ nin bɛɛ la o munna transition nana u ma wariko ninnu bɛɛ ɲɛɲini fɔlɔ yanni k'u kɛ bafaji kan priorité ye min ye n ka taa donc aujourd'hui n'an bɛ fɛ ko élection ka kɛ dans la transparence la plus totale min ye suyɛnni kɛ min ye kalabanciya kɛ n ka taa donc il faut forcément qu'on les arrête olu yɛrɛ ye militaire ye achat de matériel militaire ni o munna u t'o ko ta banbana olu b'a fɛ ka taa k'o to yen tuguni a kan ka kɛ n ye ɲininkali yɛrɛ tɛmɛ dɔw la n ko est ce que tiɲɛ yɛrɛ la o ye min fɔ les 1230 milliards est ce que n ka donc armée y'a sɔrɔ dɔw ko ne ma a dɔnbagaw min tun tɛgɛ bɛ nafolo la olu y'a yira ne la k'a fɔ n ka taa donc état ye min sɔrɔ a ka ca n'o ye pan ministère de la défense ye min sɔrɔ a ka ca n'o ye ministère dɔw tun bɛ yen u ka budget 70% ka taa dira armée ma donc aujourd'hui au niveau des forces armées de sécurité maa o maa maa ma ye Mali ka di dɛ
minɛ dɔw tun kan ka san min da kɛ ka taga woni dɔ dayɛlɛ tuguni matériel militaire o ye facture kɛ ka ta donc ko minɛ ninnu bɛɛ bɛ bɛn à peu près 12 milliards de ma 12 milliards o don Karimu de tun bɛ mɔgɔ ɲɛ o 12 milliards ko kuma fɔra o taara ka taa dossier ta ka taa di premier ministre ma o don dossier dilen dossier analysé la wele bilala ka taa fɔ Darabo ye ko Darabo ko na dossier dɔ filɛ nin ka taa donc 12 milliards de fɔra dossier la mais an ye expert dɔw ye ka taa ka facture in ci u ma aw mako bɛ minɛ min na pour que an k'a dɔn baara bɛ kɛ cogo min pour que n ka taa donc jateminɛ ka k'a kɔnɔna mais olu ko k'a ye minɛ min fɔ 12 milliards bɛ se ka o minɛ n'a ye 40 de commandé a bɛ se ka 60 a bɛ se ka 80 d'aw ma ko donc an t'a jateminɛ wa o don Darabo y'i sigi k'a fɔ a ɲɛmaa ye i da bɔ nin ko in na i da bɔra i da bɔ ko in na parce que mɔgɔ dɔw bɛ na kuma i fɛ mɔgɔ dɔw bɛ n'i deli parce que i da bɔ a ko la ni jamana nana ka se o cogoya la ni Mali nana ka se o cogoya la k'a fɔ ko président musow bɛ téléphone ta ka mɔgɔw ɲininka ni marché b'i bolo marché ko in kɛlɛ bɛ cogo di bi olu bɛɛ sigilen b'u ka so tranquille o commerçant min ka taa ni minɛnw marché taara ka d'o ma ni société kura dɔw créé la 1 mois kɔnɔ 2 mois kɔnɔ au ministère de la défense marché taara ka d'o ma o bɛɛ liste b'an bolo dans les jours à venir ka taa an b'a bɛɛ bɔ kelen wari ko tɛ dɛ Mali ko don danbe ko don c'est pour ça n'an bɛ min fɔ min kan don min i k'a ni Ala ta parce que déjà i y'a kɛ de n'i ye nkalon ta ka da i kan Ala kana n ka taa dɔn k'a to n na parce que min don hɔrɔnya la n b'a fɔ n t'i ka dɔrɔmɛ fɛ n t'i ka nafolo fɛ parce que min don Ala subhanahu wa ta'ala y'an bila ka na jamana in ka taa kana tiɲɛ an ɲɛna kan o kɔrɔta ye n ka tɛ ko ne ka danbe ka ɲi ni bɛɛ ta ye o kɔrɔta ye ko n ye hɔrɔn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan na o kɔrɔta ye ko n ye halala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan mais Ala ko an ka danbe kɔnɔ an lamɔna cogo min hɔrɔnya na k'an ka sɔn ko dɔw ma k'an ka ban ko dɔw ma faden to i man kan k'o dun faden ɲɔ i man kan k'a dun an man kan ka faden to dun Mali la donc n'i ye jateminɛ kɛ bi au ministère de la défense la wari min bɛɛ donna a ko la hakilina min bɛɛ taara ka don et que aujourd'hui ka taa wari min donna ka taa donc comme n y'a fɔ aw ye cogo min en 1961 passation na ka taa 1961 baara min kɛra ka taa au niveau du budget national armée kɔnɔna na 1961 fo ka se en 2012 wari min donna armée na Ibrahim Boubacar Keïta nalen en 2013 ka se ka taa donc à 7 ans de mandat ma milliards min donna la nous avons plus de 200 milliards de matériel 200 milliards o de donna matériel la ka don mais a wari 100 milliards ma se ka don ka taa matériel la ka taa o y'a bɛɛ tilan o ni ɲɔgɔn cɛ ka taa forow san ka taa sow san États-Unis ka taa sow san donc Sénégal Canada ka taa sow san Sénégal ka taa plus de combien de milliards don Sénégal fo Sénégal président yɛrɛ b'a fɔ n ka taa donc aw kana na ni wari ye yan tuguni Côte d'Ivoire président b'a fɔ aw kana na ni wari ye yan bi n ka taa o denmisɛnninw de bɛ n ka taa yoli la entre la Côte d'Ivoire nka donc ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ Mali président a den b'a kalama a ka denbaya b'a kalama a terikɛw b'a kalama go voyage nga to marché ke nga ta ka fanga ta ko donc marché nga plus de 25 milliards go voyage et maître Tabou de kara ko avocat yi Boubé nana Boubé ko ka sara o fana ba président au ministère de la défense 3 ou 4 ministres doivent être interpellés pour la gestion calamiteuse de la défense Boubé Maïga le ministre Koulibaly Tiena Iber Koulibaly le ministre Sangaré nous kanga wele ka ɲininka carrément armée ko kɛra cogo min Cɛmɔgɔ Sangaré de la dema n tɛ mɔgɔ contre la parce que Tiena Iber o ye murankɛ yɛrɛ de mais Mali tɛ se ka jate n b'a fɔ n ka taa n ko o y'a tun u ka ɲininka n ka taa wariw kɛra cogo min u ka ɲɛfɔli parce que i tɛ se ka jamana nafolo gérer i tɛ se ka jamana sɔrɔ ta ko mɔgɔ t'i ɲininka ayi o kuma t'a rɔ donc il est important hakili jagabɔw ka kɛ kow ka se ka kɛ pour que jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ donc n'an m'o kɛ an bɛ kɛ yeko fila ye jamana bɛ et que force doit être à la loi
sariya kan ka boli bɛɛ kan et i tɛ se ka Mali nafolo ta k'i sago ye ko fɛn tɛ se ka bɔ a kɔnɔ ce n'est pas acceptable ce n'est pas comprenable donc a b'o position de la ka tɛmɛ aujourd'hui donc n bɛ se ka min fɔ o ye nin ayiwa n'o tɔgɔ ɲininkali minɛn kɔni tɛ se na ne fan fɛ ayiwa ni i yɛrɛ b'a fɛ ka dɔ min fara a kan tan ni fila ɲɔgɔn t'o la n bɛ se ka min fɔ ka fara a kan donc jusqu'à présent il est important pour moi an bɛ sɔrɔ ka message fana kalan donc message dɔ bɛ yen wa awɔ dɔw ye message ci donc a kalan o kalan fɔlɔ an ka daminɛ n'o ye fɔlɔ ok a daminɛ n'o ye ayiwa ko Jɛnɛba Jara ko ale ni Diko ko ko ɲinana fɛn min kɛra frères musulmans égyptiens na ko ɲinana o kɔ wa donc an ka possibilité ta a tɔgɔ la technicienne ni hakili b'an na n'an bɛ se ka téléphone di mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ma ni ɲininkali min b'o kɔ kɛnɛ ma k'a se k'a ma ayiwa an ka se k'a lajɛ joona ka bɔ a la Sidiya Samake journaliste a ko a b'i fɔ ko bi kutuba diyara kosɛbɛ très bien donc an bɛ possibilité di ka taa donc kunnandi 3 ma u ka se ka taa question poser an ka yɛrɛ o hakilinata ye min ye a bɛ se ka kɛ Diko ka mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ Hayidara ka mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ a tɔgɔ fɔ cogo jumɛn Aya ka mɔgɔ ye donc kuma d'u ma an ka taa o k'an yɛrɛ o ka question poser mɔgɔ pɛrɛla wa ne mɔgɔ pɛrɛla numéro de téléphone d'o ma 20 29 74 78 donc maa 3 an bɛ se ka possibilité d'o ma o ka don ka question lajɛ n'a b'o bolo n bɛ foli lase n ka taa aussi maa min b'an lamɛn na extérieur la k'aw bɛɛ fo k'a bɛɛ barika da ni mɔgɔ bɛ yen ka taa donc mɔgɔ 3 an bɛ kelen ta a daminɛ allo pɛrɛ sira an b'a tɔɔrɔ sɛ baasi t'aw la a ba wa Ali Ba n b'aw fo kosɛbɛ merci beaucoup min to a ka jija an kun dalen b'a la kosɛbɛ a ka jija kosɛbɛ halisa a ka mɔgɔw dala kɛɲɛ an bɛ lamɛnni kɛ kosɛbɛ a bi tɛ dɛ ni ne ye fɛn fɛn Facebook la ni ma ye min fɛn ka fatiga n tɛ da la i tɛ ɲininkali kɛ joona ka taa fula kɛ an bɛ ɲininkali de fɔ heure sera ka bɔ ala ka tɛmɛ a ka filaw ni siya bɛɛ sa a ka yɛlɛma dɔɔni k'a la voilà o de ye ne ka hakilila ye ayiwa an bɛ dɔ ta allo salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatulah tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Mustafa Jara don ka wele ka bɔ Espagne Jara an ba i bɛ n ka foli fɔ monsieur Togo ye Togo a tulo b'i la ok Dieu merci ko ɲininkali bɛ n fɛ ka sɛmɛ a la awɔ ko ne bɛ fɛ k'a dɔn olu ye général ale ka taa na u ye général u ye sɔrɔdasi joli grade de général a mɔgɔ joli tun ye école de guerre tun bɛ mɔgɔ joli bolo école u bɛɛ tun ye école de guerre de kɛ et moi je pense très bien que n'an continuera ko petit dɔrɔnna fɛngɛ la le grade doit être donné par le mérite n'i y'a jateminɛ ani Amadu Kufa ni Yad min filɛ ɲɔgɔn na nin diɲɛ bɛɛ b'u kɛlɛla à ma connaissance aussi ma école de guerre kɛ mais personne ne peut ignorer leurs compétences aujourd'hui et leur niveau de diriger d'une guerre ne tun bɛ fɛ ka nin fɛn fila ni ɲininkaliw sɛbɛ la donc a bɛ ok merci ko débat diyara merci beaucoup merci Jara n b'a répondre joona l'école de guerre en son temps mɔgɔ wɛrɛ bɛ don wa mɔgɔ kelen bɛ fɛ ka don wa mais i bɛ dɔɔni fara yan voix kan parce que yan ka dɔgɔ dɔɔni retour bɛ e de bolo voilà témoin bɛ e de bolo dɔ fara kan n'o t'a faamuya kosɛbɛ allo oui min Togo ani sɔgɔma an ba wa an bɛ k'i lamɛn je suis presque étonné témoin an tɛ témoin faamuya la fewu i bɛ ɲininkali kɛ a yɔrɔ minnu feerela est-ce que sɔrɔ b'u la pour que a ka se ka segin faso ma quoi hali n'a sɔrɔ a ka se ka segin faso ma a ka di commerçants ma u ka baara kɛ n'a ye a wari ka bila faso kesu kɔnɔ ça c'est mon idée parce que an bɛ se k'an sigi ta ka nin lajɛ dɛ o de kun don ala ka sida ni kɛnɛya d'i ma donc i bɛ se k'a résumé wa k'a résumé c'est-à-dire question in ka parce que on n'a pas i bɛ segin a kan quoi je vais dire n ko yɔrɔ minnu feerela n'a y'a sɔrɔ a sera ka minɛ ninnu na k'a di a bila toujours état ka minɛn kɔnɔ
commerçant ka don a kɔnɔ a wariw ka sara état ye donc u ye wari min inverti fɛn na u ka wari ninnu ka n y'a faamuya voilà merci beaucoup alors donc an bɛ question fila jaabi donc rapidement parce que déjà an tila heure sera ka ban parce que mɔgɔ saba min y'a fɔ o dafara dɔw tun bɛ k'an wele téléphone fana na an bɛ baara la ni téléphone fila bɛɛ de ye quoi donc n bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ Jara jaabi Espagne a ye kuma min fɔ concernant l'école de guerre maa si ma nommé autant Amadou Toumani n bɛ fɛ ka évolution fɔ a ye en 1968 coup d'état bɛ kɛ tɔgɔ les plus gradés de l'armée malienne étaient des capitaines dans le processus Moussa a fait le coup d'état en tant que lieutenant on en a qu'à continuer faut qu'on a ce processus là il fallait avoir des commandants il fallait avoir les lieutenants-colonels il fallait avoir des colonels faut qu'on a ce au processus là nous avons fait beaucoup d'années sans en assez au processus là et général Folon nommé en 1961 c'était le général Soumaré mais tout dans la coopération Katlaka Baraké Malile Morboya nommé comme général après les processus de nomination ont continué les Baba Diarra, les Moussa, donc les Sékouli, beaucoup d'autres, pour ne pas citer. Et au processus qu'on a, parce que le colonel nous faut la Kadafa. Moussa n'a eu que 2 grades. Lieutenant, colonel, général. Moussa ta karaté. Mais comparé qu'à Fongata, comme on moi je ne rentre pas, qu'à Fongata, comparé qu'au Mambe Kelela, ils n'ont pas d'école de guerre. Donc l'aspect militaire, orthodoxie, donc on a réglé des bébés. Les barbares qui sont là-bas, qui tuent là, on parle de l'armée malienne. Aujourd'hui, il sait que donc on y mis fou à ma famille. Je dis tu sais qu'il m'a école d'application que il m'a école de capitaine cours de capitaine que il m'a école d'état-major que il m'a donc école de guerre que tu ne peux pas être général. Il faut que ça soit très clair. Maintenant d'autres aspects de la chose donc il y a hakilna ko internet do là ne be atore nga kala aninga kodon mon expertise dans ce domaine là mbo des fois. Maintenant deux questions on poser ngata ko sonu atseka mine kandiwa effectivement réforme mtum fora yoro nuntu nganga joka ke yoro nyarama yi pour ka to état ka disposition atuma dabo ko ka fe hal na to me fere c'est que état ka sowara to me jo sana ka fe mais o de make donc o de ko gele donc en gros mbe se ka mi fo par exemple quand par ni jatimine ke donc bi o bala ka fo yoro chama be no to sera ka yele ma hal ka ke salle de réunion bawye ka ke salle de conférence bawye donc o lu betu mbe se ka ke ngata ou ka ke ngata donc yoro do rebe ka fo neutre informatique minimum dɔrɔn de bɛ sɔrɔ yan n'an tora yan ka taa donc téléphone dɔrɔn de bɛ sɔrɔ yan yɔrɔ tun bɛ se ka jɔ état tun bɛ se ka jɔ ka bila location na a tun bɛ kɛ ministère de domaine bolo ka taa donc sɔrɔ yɔrɔ dɔ donc pour moi c'était important mais o ma se ka kɛ ka taa en gros c'est ça donc an bɛ foli tɔ kɛ pour que ayiwa yanni ka foli kɛ message kelen bɛ yan Alu Samake ko a burankɛ banna n'o ye Mamadu Sako ye k'a jɛnɛja bɛ kɛ Dar Salam juma seli la ala ka hinɛ la Abdul Karim Ɲambele an bɛ dugawu kɛ donc n ka foli bɛ se n tonton ma n'o ye Marcelin Kulubali a b'an lamɛn na n'o ye n ka levier yɛrɛ promotionnaire ye k'o gɛlɛyalen n ka taa donc bi o sigilen bɛ Bamako yan ka taa parce que an balimaw bɛɛ bɔra an ka taa ka sigi une minute donc n'i ye jateminɛ k'o kɔnɔna na n bɛ Laurent Jakite fo ORTM na ka Burama Kulubali n ka taa yakili b'a la n ka taa ORTM bamanankan duman fɔ la donc o ye n kɔrɔkɛ n ka taa donc k'o fo ka maa caman fo k'o barika da n'an y'o foliw kɛ n ka taa donc an tɛna ɲina n'an ma Bafanta fo n'o ye n ba ye n ka taa ka foli lase o bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase madame Daɲɔgɔn komi n y'a f'i ye Dansira madame Daɲɔgɔn n y'a dansira honorable n ka donc k'o fo k'a barika da donc foli bɛ lase aussi n ka donc mɔgɔ caman olu b'an lamɛn na foli ko Samake ko ala ka nɔgɔya k'a ye Alu Badara Samake aéroport la Fred Lakandiaye fo n ka taa ka Joli fo ka Ami fo n ka taa donc aéroport la n ti ɲinɛ Hayidara kɔ n bɛ Vieux Samake fo n ka taa donc ka Lagare n ka donc n'o ye n balimamuso ye n ka donc Lagare i Kulubali i cɛ fo n ka taa donc hali bi ka dugawu kɛ aw ye ka Kasim fo n ka taa donc n ti ɲinɛ Jaji Kasim Traoré Kiledo ka Sax fo Ablaye Kone n'o ye n dɔgɔnin ye k'a fo ka Bamusa fo n ka taa donc k'o fo Nɛnɛ k'o fo n ka taa ka Paul fo n ka donc Sumala ka cabinet na ni ye foli lase aussi n ka donc Sangarebugu ka ninnu bɛɛ lajɛlen n b'o fo ka barika
barkada sabale bugu si kulubali nun na terke ngata ko be foko barkada burama ngata donc trawle no e zawa nyama e ngata donc mayam ko foko barkada na nyi foli la se aussi nun damle na kama ngata donc tinya haydra ko ka anga yeser mo go bela jelen fo ka isa maiga fo ngata na nyo fo ka burama kulubali fo na nyo fo le soudanais a to kan lame amba ou de l'autre côté ka azdan no ye bagayo ko fo ko barkada ka karamo ko wulele fo ngata ka umar fo bintu ngata ni nyo fo ka barkada ni nga foli ngata donc odis ngata donc no ye ko fo ko barka banu magadi ko fo ko barkada binta kamisi ko fo yusuf ni nyo foli ka sedu trawle fo fala jabi la mena sa fam fatwa ta kone mbo fo ko barkada madame Nubia no be buku bala ko fo ko barkada madame Diallo sanata no yemba yo no taranga dans ambe do ke ngata donc ala ka jem sana ma yi foli be la se aussi ngata donc sarama ka Amadou Gouro fo ngata donc nanyo lame ngata donc ka rose fo ka haydra fo ngata ka professeur fo ka mar pujugo fo muso ngata donc mantala babi muso ngata donc salaba ngata donc noy magna touré mo fo ka barkada adama sagodo ko fo ko barkada foli be la se lobo ma nay lobo fo ambe madame Gambi Aminata Sangare fo ka kayatu yere fo no ya demuso ka wulo sifo foli be la se Isa Tapoma honorable nya dansra manchini madame Touré lobo astanga donc no yesumela muso ngata ka be fo ka bardena ka fo ka barkada technicien yere ko amma fa bismillahir rahmanir rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin